wanu ya ka cheka billahi lahara utido janene meko na oslamé bakulubali ode perekila ka nyami iyere ta do ibe mimine ibulo flala konde islamé ati kuna te mais oti fuyi minga bunabe mu'minu yeli oti won to yala kurujala karsabi kalonka ni bi cheka la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuna te ola bakul bali nyeni biye sigi chama wallahi islamé ko kan do shina mislamé befi wallahi oyika kadui ato fuiti mi kofe islamé niya fiyena niya ka achega billahi ibi aljineso Allahu akbar ngoshina mina islamé befina ato fuiti minko dala maka dala madine ala ka dine kilim petu koloko kurane mifo ala kire mifo otmanine ko kurane ko fui direct au kofe billahi wallahi kuna te ola kurane minti ala ka dine na ato fuiti mingo mino de tima islamé fuiti minko feble ala ga famu monamo mi fe ikan yoro fa o sabe kuna te bakulu bali nyo fiye she chama ala kira ka kameda hejila ni ode aka heji ala kira ma heji flaka shiko na aka ni heji folo yi ala kira bole heji yoro la anana saba faranyonga atula ka kwanza iti uma no de ladili kamuni ka uwaju wallahi kira silentula abika saba uwaju saba do sorlay minunga famu kapu uko au badon kira bika kuma chogo mi billahi sangreti kira soro au nyekoro Allahu akbar muhammadu olu aglitigi dama u farla nyonga uyu gere ala kira la uko muhammadu au nya don e bika kuma chogo mi sangreti na e soro au molo Allahu akbar kira ko chendo ni sigi ka ne ka kuma ulaje mi ka mifo hakliti yere badon sangreti ne kira balole soroi Allahu akbar otuma uko kira ni o sabatila ko oeche ami pe ika islamé befo awnyena atofo itimin kofe o sabe mi fe aka ni yoro fam la ga famu monamo emi tunne do alaka dinena dabna yele iye pew ebna itani iblado alaka dinena wallahi kuna te ay alaka dine chen lamme ko sabe ninga fusa doro la tagay wallahi ninga fusa wati kono tagay mimi na bishina alaka dinena o famun na baka po eka atime mizigi lameka o famun na baka po eka atime jefe pela jineka billahi wallahi kuna te ola alakira sallallahu alaihi wasallam ako aka sabauma ako mina islamé befo awnyina ne kira tale ko awtina dambe foi nyinga islamé ala tu nga ay nyingali ke ko kira e mu vode o sabe yali kira ko ay seliwa yali kira ko ay suwa yali kira ko ay hejiwa ay jagabowa kira ko chugoti neni aw angaje angol lame o sabe ala kira sallallahu alaihi wasallam manamina ako sabauma ko mina islamé befo awnyina kira kuma ka kelem bidefo ay je kara mo peyinga kira bi ko sabauma ko ni bi be ka ala ka dine do ajeka atogereti mingo ko kul amantu billahi summa istaqim Allahu akbar au bitamin
Makan toyi Madina toyi Arabu jamana nunun toyi Kurane ta ika hadisa ta ala kira ka kuma nunta barake noyi billahi o ka fisa ibolo time Arabu jamana ta Konate aw mita ala ka diinɛ ɲini yɔrɔ jan k'a sɔrɔ kuranɛ min mi anw bolo ala ka diinɛ dafalen de bi a kɔnɔ tegu foyi ti kuranɛ bɔ billahi Allahu Akbar nka n'i y'a ye anw bi ɲɔgɔn nɛni na n'i y'a ye anw bi ɲɔgɔn dɔgɔya la karamɔgɔ karisa y'a don ta karamɔgɔ karisa y'a bɔ ta min b'i bolo o ti ala ka tiɲɛ jɛlen de Allahu Akbar ay kala fu karamɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔgɔya karamɔgɔw ka ɲɔgɔn lagisi karamɔgɔw ka ɲɔgɔn buruja ne badenw aw hakilila mun de don bilahi silamɛya tiɲɛ nɔfɛ ko tɛ a bɛɛ ye diɲɛ intérêt ani diɲɛ jɔyɔrɔ ani diɲɛ tɔgɔ ani a dawula ɲinini de ye sinon ala ko tɛ bilahi nana ala ka diinɛ na ina ala ka diinɛ fɔ a ka cɛw ye ina ala ka diinɛ fɔ a ka musow ye est ce que o sela e ka mɔgɔ dɔ ta ko o y'a don ta o y'a bɔ ta wa nka n'i ye nin ye diinɛ lasela min na n'i ye nin ye karamɔgɔ min na bilahi o ti ala ka diinɛ tiɲɛ nɔfɛ n ko diɲɛ ɲininaw de don a y'a bɛɛ fili bɔ a dingɛ kɔnɔ nka su in na ala kira sallallahu alaihi wasallam kuma la surunyina a ko sahabaw ma ko ala ka diinɛ dugukolo kan ko fɛn kelen pe kul amantu billahi summa istakim jɔn k'a fɔ ne dala ala la dala kira la o kɔfɛ i tilen silamɛya bana pewu aw bɛ taa mini tugun silamɛya foyi tɛ ten min mini bɔ foyi tɛ silamɛya dugukolo kan fo n'a kɛra nin kelen pe n'i ye dɔgɔrɛ mɛn nin kɔ bilahi o tɛ ala ka diinɛ tiɲɛ n ko su in na Ba Kulubali bɛ sigi ka nin yɔrɔ fɔ an badenw ɲɛ nka ni ala sɔnna n'an ye su in na wala na bila yɔrɔ min na sigigɛrɛ la an bɛna a dafa an badenw ye sabula nin bɛna kɛ baara daminɛ ne i ma an baden bɛɛ ka ala ka diinɛ dɔn a tiɲɛ kan walima anw kana lafiya fiyewu an ka diɲɛlatigɛ tɔ bɛɛ kɔnɔ sabu layidu bɛ ani ala cɛ ala ye dɔnni min de di anw ma an b'a bɛɛ lase ala ka dɔn fo ka taa se an ni tigɛ o la dɔgɔya ti a la n ka kɔrɔ ti a la n ye denmisɛnnin ye t'a la n ye cɛkɔrɔba ye ti a la nka kuma min bi ka fɔ hakilitigi yɛrɛ b'a dɔn nin kuma minnu filɛ nin ye tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye i hakili yɛrɛ bi o dɔn k'a sɔrɔ kalan tɛ k'a sɔrɔ dɔnni tɛ n'i y'a ye ala y'i da ka hakili d'i ma kun dɔ de bi o la sabu ni tiɲɛ ni nkalon jirala e la hakili yɛrɛ b'a dɔn nin ye tiɲɛ ye walima nin ye nkalon ye o tuma ne bɛ ka min fɔ aw ɲɛna i yɛrɛ k'i hakili kɛ k'a pese est ce que tiɲɛ don walima nkalon don wa o tuma ala kira ko sahabaw ma ko silamɛya foyi tɛ silamɛya ye dugukolo kan k'i k'a fɔ dɔrɔn nala ala la nala kira la k'o kɔfɛ i k'i tilen nka nin de taala ka anw tiɲɛ kɔsɔkɔsɔ sabula n'a fɔra mɔgɔ caman ye k'i k'a fɔ nala ala la nala kira la olu bolo dɔrɔn ko dabarala fɔ don k'a fɔ dɔrɔn la ilaha illallah muhammadan rasulullah ko a banna pewu ni dama tɛ n ko nin tɛ silamɛya ye nin tɛ silamɛya dama ye nala ala la nala kira la kɔrɔ bɛɛ bi o la sabu n'i y'a ye e bɛ wuli ka na k'a fɔ ne seereya la k'a fɔ magɛrɛ foyi tɛ yen fo n'a kɛra ala ye muhamadu ye ala ka ciden ye limaniya ani danaya o de y'a to e nana k'i bɛ don ala ka diinɛ na tari ma faamu de o tuma mɔgɔ min ko nala ala la nala kira la yala e ko i dara fɛn min na o fɛn in bɛ min fɛ i bɛ k'a fɛ a cɛ kan nka o fɛn in tɛ min fɛ e bɛ ban o bɛɛ la i t'a ta. o tuma limaniya ti fila ye koyi anw b'a ɲini yɔrɔ jan mɔgɔ min ko nala ala la nala kira la o de ye limaniya ye nka limaniya in bɛ dafa ni jumɛn e ko i dala ala min na o ala ye ne ko sonyɛni to yen e ko i dala ala min na o ala ye ne ko namara to yen o ala ye ne ko bingani to yen o ala ye ne ko seli o de ko heji jagabu o tuma n'i ye nin bɛɛ k'a tiɲɛ kan o kɔrɔ ye i ye ala danaya min fɔ i dabara la tiɲɛ don siga foyi t'a la hakilila nin yɔrɔ bɛ faamu ala kira ko o kɔfɛ dun istakim
k'i tile nka tileliya yɛrɛ ye jumɛn tileliya ye jumɛn i ni balimaw cɛ i tile i ni sigiɲɔgɔnw cɛ i tile i ni sinjiw cɛ i tile i ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ i tile i yɛrɛ ni ala dama cɛ i tile nin de ye tileliya ye mɔgɔ o mɔgɔ jogo ɲɛna a tiɲɛ kan o tigi de ye mɔgɔ tilelen ye hakili la limaniya bi faamu o tuma n'i ko o dalilu jɛlen tɛ ko o ye hadisa ye o dɔyifu b'a la sɔhihu b'a la maturuku b'a la mu'an b'a la makuzubu b'o la n bɛna ala ka kuranɛ aya jɛlen d'i ma min ti sɔsɔ n'a ti yɔgɔyɔgɔ o la n y'o de f'i ye sisan kalan dama tɛ dɛ c'est-à-dire mɔgɔ min bɛ yen ko a ye diplôme bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a taamana arabu jamana bɛɛ kan i mana fɛn o fɛn fɔ ala ka diinɛ na en tant que kuranɛ tɛ nkalon don et puis ma kalan anw bɛ ala ka diinɛ kɛ kalan dama ye kalanden ti ala ka diinɛ ye sabu ka d'a kan dɔ kalanna f'a kunkolo bɛ ɲini ka ci nka bilahi ala ɲɛsiranɲɛ kelen t'a la. Ayi o dalilu ta yɔrɔ ma jan ni y'an ka karamɔgɔw ta k'a lajɛ bandi fila bi an ka jamana kɔrɔ fo n'a bɔra an ka karamɔgɔ bandi ninnu na wa o bandiya in bɛ sɔrɔ cogo di mɔgɔ min kalanna ala ka diinɛ na alors que ale ka ala ka diinɛ tiɲɛ fɔ ala ka jɔnw ye k'a sɔrɔ intérêt ɲini tɛ k'a sɔrɔ tɔgɔ ɲini tɛ ale t'o kɛ a bɛ tɔn dɔ de kiiri ye ka tɔgɔ dɔ de da o la ka sariya damadɔ sigi o la yalasa ni n ye nin kɛ n ka dunda sɔrɔ ala ka diinɛ na. Nka ala dun ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dumuni kɛ ni ale ala ka diinɛ ka diinɛ birifani biri i yɛrɛ la k'a sɔrɔ tɔgɔ ɲini de b'a kɔrɔ k'a sɔrɔ nafolo ɲini de b'a kɔrɔ k'a sɔrɔ jama ɲini de b'a kɔrɔ ko sigiyɔrɔ foyi t'i la ni jarɛmɛ tɛ bilahi ala de ko ten. a ye ladugari lajɛ a ko wal akilu bi diini ka dumuni kɛ ni ala ka diinɛ ye ko haramu don. Ma y'a janto a la kosɛbɛ o la ala ko kuranɛ kɔnɔ kuranɛ min ti sɔsɔ a ko inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun a ko ne ala ka waliyu ne ala teriw ne ala jɛɲɔgɔnw ne ala bɛ yen ko maa minnu kanu bɛ ne na ko laara donna siran ti olu ma hujunu t'u ma ko olu de bɛ taa ala ka alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma ɲininka maa si fɛ nka anw ye ɲininkali kɛ ko ala ko minnu ma ko waliju ala ko minnu ma ko ale ala teriw ko jɔnniw ne don mɔgɔw ɲɛna ko selilaba min filɛ o kɔnɔ ko o de don walima ko sunaba in don nka ala ko o tɛ a ko alezina amanu wa kanu yatakun waliya bana pewu anw mi waliya ɲini yɔrɔ jan ala de ko kuranɛ kɔnɔ a ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko ne ala kanu b'a dusukun na k'a lemaniya ni ne ala ye o kɔfɛ a siranna ne ala ɲɛ ko bilahi o tigi yɛrɛ de ye lemaniya jɔn ye wa o tigi yɛrɛ de ye ne ala teri ye. Tari ma faamu de nka mɔgɔ caman bɛ ala teri wele ala teriya weleya i yɛrɛ la k'a sɔrɔ e ni ala cɛ ka jan kojugu. A y'a janto a la dɛ n bɛna ala ka belebele dɔ d'i ma k'a jira e la dɔrɔn mɔgɔ bɛ se ka kɛ ala ka jɔn bonyɛlen mɔgɔ bɛ se ka kɛ ala teri ye nka fɛn dɔw de bɛ yen ni o yela mɔgɔ o mɔgɔ la seli dama tɛ su dama tɛ o de bɛ se k'a to e ka ala teriya in bɛ tiɲɛ pewu. Mina ala teri dɔ d'i ma mun de kama ale ka ala teriya tiɲɛna n bɛ tila k'o fana d'i ma ni u ye ala ka bonyaniba dɔ ye ala teri don ani ala ka di wa bi ala ka faridaw di a tiɲɛ kan ni ala jɔn a ka ala jɔnya sera degré ye a ko ni ala sɔnna ne bɛna taa heji nka ni n bɛna heji ne bɛ tagama ka bɔ an ka dugu la ka taa fɔ Makan
ko ale tɛna heji ni avion ye a tɛna heji ni so ye a tɛna heji ni mobili ye a tɛna heji ni moto ye ko ale bi heja sen la ten ka taama ka b'u ka dugu la fo ka taa Maka k'a bɛ heji kɛ ten de ala kɛnɛya kosɔn ani lemaniya bonya kojugu ko ale bɛna heji nka heji k'a b'a kɛ a sen de la o la ala jɔn in yana ka taa heji yɔrɔ a y'a sara a manzɛnw na a ko a manzan ma a ko ni ala sɔnna sangɛrɛ heji ko ne bɛna taa heji min ye hejikɛlaw cɛla nka ni bɛna taa heji ne bɛ heji sen de la ka bɔ yan fɔ Maka ne bɛ heji ten de a bangebaa musoman ni o de ye a ba ye o ko a ma baasi t'a la ni ala sɔnna i bɛ taa heji nka min ɲini i fɛ ɲina heji taga min fɛ i k'a bɔ a ma sabu ka d'a ka dekun min ne kan ni o de ye ne man kɛnɛ o la n b'a ɲini fɛ i ka ɲinɛ heji ta i ka bɔ a ma a ko a ba ma ko ayi ale ye ŋaniya sira ni ala cɛ di ko ɲinɛ kɔni ne bɛ taa Maka danfɛn foyi tɛ se ka ale ka Maka taga bali badenw n bɛ fɛ a ka nin yɔrɔ in lamɛn n bɛ fɛ a ka nin yɔrɔ in fɛ wallahi jeunes ne bɛ aw de ma jeune fille ne bɛ aw de ma ala ka tiɲɛ a ye baara kɛ n'a ye a kana sɔn a ka tunu silamɛya dingɛ kɔnɔ wallahi fɛn o fɛn min aw fɔ aw ye nin yɔrɔ in na a y'a bila aw kunna k'a fɔ foyi tɛ fɔ ni ala ka tiɲɛ jɛlen don o la n bɛ fɛ a ka nin yɔrɔ in lamɛn ni ala jɔn in a ko a bangebaa ma ko ɲina kɔni ko ale bɛ taa heji hali ni ale ba in ma sɔn sabu ka d'a kan ko n'ale y'a sigi k'a lajɛ ko ala de ka bon wa walima ale ba de ka bon a ye k'a fɔ tiɲɛna ala min ye ne da o ka bon ka tɛmɛ ne ba kan a ko ale bɛ taa heji ba ko a ma kana taa a ko a bɛ taa ba yɛrɛ ko baasi t'a la a y'a kɛ heji taa minɛnw labɛn k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini a ba fɛ ko ale bɛna taa Maka wa nin ye ale taatɔla ye ba ko a ma ko baasi t'a la a ko nka n den ne ko i ma i kana taa Maka i ma sɔn ne ka kuma ma i komi i ma sɔn ne ka kuma ma n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ de ko ne de ye e bange n b'a ɲini ala fɛ ala kana sɔn fiyewu e ɲɛ ka da alikaba kan a ye nin yɔrɔ in lamɛn wallahi denmuso ni e y'i mansa bila foyi t'i bolo dugukolo kan min b'a to i bɛ alijinɛ sɔrɔ ne balimakɛ ni y'i mansa bila foyi t'i bolo dugukolo kan min b'a to e bɛ ala ka alijinɛ sɔrɔ aw ma ala ka kumakan in mɛn ala ko kuranɛ kɔnɔ ko a ye ne ala bato n batolen kɔfɛ a y'a mansa filaw ladon ne ala batolen kɔfɛ nka maa caman bɛ yen miseli dɔrɔn misun dɔrɔn nka n banzan karisa bɛ cogo di a mako t'o la bana b'a la wa tɔɔrɔ b'a kan wa degun b'a kan wa a mako tɛ nin si la fɔ dɔrɔn min ka seli min ka su aw bolo silamɛya dan ye nin de ye ka manzan fili kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɛla ten bilahi e bɛ sɛgɛn fun de la ayi ba kulubali o dalilu ta yɔrɔ ma jan manzan ko de ye kulonkɛ ko ye hali diɲɛ kɔnɔ yan a bɛ tɔɔrɔ min lase jɔn ma o ka jugu ka tɛmɛ lahara yɛrɛ ta kan o tuma n bɛ fɛ a ka nin yɔrɔ in lamɛn kosɛbɛ ni ala jɔn in a ko ale bɛ taa Maka ba ma jɛn n'a ye mansa ye nin duwawu in don a ko n'i kɔni taala Maka k'a sɔrɔ ne ma jɛn n'a ye ka degun to ne kan n b'a ɲini ala fɛ ala kana sɔn abada e ɲɛ ka da alikaba kan kuma tɛ ka heji a ye ala kusaya ba ye a ye Makantaga fusaya kosɛbɛ a ba kan a ye alikaba hejili fusaya ka tɛmɛ a mansa kan o de kama a bɔla n'a yɛrɛ ye k'ale bɛ taa Maka o tuma a taala a ye sira ta a ye taama daminɛ a taala jigin dugu fɔlɔ min na
a bɛnna ni misiri dɔ ye mais o y'a sɔrɔ su kolen don a jiginna o dugu in kɔnɔ k'a bɛna a yɛrɛ lafiya ni dugu jɛla a bɛ wuli tugun a bɛ taama daminɛ a sɛgɛnnenba a wɔsilenba donna o misiri in kɔnɔ Ba Kulubali ni yɔrɔ in lamɛn kosɛbɛ tumana min na Ala jɔn donna ni misiri in kɔnɔ a ye a seliji ta ka nafila seli daminɛ n'a ye dɔ kɛ nafila seli la a bɛ dɔ kɛ kuranɛ kalan na n'a ye dɔ kɛ kuranɛ kalan na n'a seginna a bɛ nafila seli daminɛ nka a tola o cogoya in na su kɔrɔbayala kosɛbɛ dugu tilalen Ala jɔn bi a ka Ala wele la misiri kɔnɔ a bɛ ka dama kasi Ala la misiri kɔnɔ misiri kɛrɛfɛla la du dɔ tun bɛ yen o dutigi dɔ nana don o ka so kɔnɔ dugutilama fɛ k'o ka kogo ta k'a tun du kɔnɔ o kɛlen ka kogo ta ka tun du kɔnɔ o ye fɛn dɔ suɲɛ du kɔnɔ dutigi y'a ye ni mɔgɔ min filɛ ni mɔgɔ min zon fɛ a ye nimɛri jɔ a la jaa zon don zonkɛ in bolila kosɛbɛ ka kogo ta k'a tun o yɔrɔ bɛɛ setigiw bɔ la a pɛrɛnna kosɛbɛ jamaba sina ka bɔ ten ka na fara sotigi in kan ko mun don a ko sisan ko zon dɔ de donna ale ka so kɔnɔ wa a ye kogo ta k'a bolila o yɔrɔ bɛɛ jamaba in u ye boli daminɛ ka zonkɛ in gɛn zonkɛ in bolibaatɔ taala don misiri kuuru kɔnɔ a donnen misiri kuuru kɔnɔ mɔgɔw bolila ka don a nɔfɛ u balila k'a ye zonkɛ in tununa dɔw ko a donna misiri kɔnɔ dɔw ko k'a ma don misiri kɔnɔ dɔw ko k'a taara yan fɛ dɔw ko a taara yan fɛ dɔw yɛrɛ ko ayi k'a donna misiri kɔnɔ o la mais mɔgɔw fanba de ko zonkɛ in donna misiri kɔnɔ dari ma faamu de u donna misiri kɔnɔ u taara sɔrɔ Ala jɔn in a ɲɛ gannen bi Ala wele la a bɛ nafila seli la nka olu ka zon bolila de ka kare fara nka olu donna misiri kɔnɔ u taara sɔrɔ Ala jɔn min bɔla a faso la k'a bɛ taa heji kɛ Maka u taara o de sɔrɔ nafila seli la misiri kɔnɔ dɔw ko an ka zonkɛ filɛ dɔw ko ayi ko nin ye Ala jɔn dɔ ye k'i m'a ye k'a bɛ nafila seli la dɔw ko ayi ko zon tɛ ban foyi ma ko an kɛlen k'a gɛn ko a y'a yɛrɛ kɛ nafila selila ye ko o de la a birilen filɛ k'a bɛ Ala wele ko a ye nɛgɛ k'a la ko an ka zonkɛ a y'a janto a la kosɛbɛ walahi mɔgɔ o mɔgɔ y'i mansa bila foyi t'i bolo c'est-à-dire mɔgɔ o mɔgɔ y'a mansa bila dugukolo kan e ye fu de ye i ka foyi t'i ɲɛ diɲɛ kɔnɔ kuma t'i lahara ma o la tumana min na dɔw ko an ka zon don dɔw ko ayi nin ye Ala jɔn ye nka u y'a to nafila seli la u ye nɛgɛ k'a tigɛ la k'a sɔrɔ zon bolila de mais olu bolo ko nin y'u ka zonkɛ de ye mun y'a las'a ma bangebaa ka mais a kun t'a to don yɔrɔ jumɛn na Ala ka soba in tɛ wa alikaba la k'a bɛ taa heji kɛ mais o n'a ta bɛɛ Ala ye mɔgɔ ninnu de caman u y'a minɛ k'u ka zonkɛ don la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah i janto i mansaw na u kɛlen ka nɛgɛ k'a la u ko munna k'i bɛ taa don cɛ ka so kɔnɔ Ala jɔn in k'u ma ko walahi ko ale tɛ zon ye ko ale taatɔla don alikaba la k'a bɛ taa heji kɛ ko su kola ale de la k'a to yan dugu kɔnɔ ko ale jiginna k'a bɛ nafila seli u ko nkalon don ko nafila seli tɛ ko zon yɛrɛ de don o tuma na mana min na u ko Ala jɔn ye zon ye nɛgɛ kɛlen kɔ a tigɛ la mɔgɔw y'a minɛ k'u bɛna kiiri boli a kan
u y'u ka dugu masakɛ wele ka na mana min na masakɛ nana u ye masakɛ ɲininka ko an ye zɔnkɛ dɔ minɛ nin su ɛri kɔmisa in na masakɛ k'u ma ko wa zɔn ne fɛ yan ko sariya min bi o la min n'o de fɔ an ɲɛna a ka boli zɔnkɛ kan k'a sɔrɔ Ba Kulubali zon tɛ ala jɔn don zon tɛ ala jɔn don o la masakɛ k'u ma ko ni ne ye zon minɛ n ka kabila la yan sariya min bi bol'a kan o de ye a k'a bolo fila tigɛ a k'a sen fila tigɛ a k'a ɲɛ fila bɔ k'o de y'ale ka zon sara ye a ka jamana kɔnɔ a n'a ka dugu kɔnɔ u ko baasi tɛ k'u bɛna sariya boli zonkɛ kan u ye zonkɛ minɛ fɔlɔ ka yala n'a ye sugu kɔnɔ u bɛ dɔnkili da nɔfɛ ko an ye zonkɛ karisa minɛ nin su ɛri kɔmisa in na ko jɔn de ka mɔgɔ don u bɛ yala n'a ye sugu kɔnɔ ka dɔnkili da nɔfɛ ko zonkɛ karisa filɛ zonkɛ karisa filɛ ka sugu cɛ ci n'a ye ka tila ka na jɔ misidada la tugun k'u bɛna kiri boli a kan u taara n'a ye u ka somu atu da la k'u bɛna sariya boli a kan u ye bolo fila tigɛ ka sen fila tigɛ ka ɲɛ fila bɔ ka bila u ka somu atu kɔnɔ yen ala jɔn tora ten a b'a dama kasi ala la a ko yan tigi ala e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ zon ye e yɛrɛ b'a dɔn ne bɔla ten ko bɛ taa e ala ka so heji nka ala ninnu ye sonyɛni nkalon da na ko n ye zon ye k'a sɔrɔ n ma sonyɛni kɛ i y'a sɔrɔ mansa ko ni ala ye dekun s'a ma ko ala kana sɔn a ka to a la abada fo ala k'a jɔ ale n'a ka ɲɔgɔn ye o la ni ala jɔn in a ɲɛ fila bɔlen n'a sen fila tigɛlen a n'a bolo fila tigɛlen to la nin soba in kɔnɔ ye musokɔrɔba dɔ tola sugu kɔnɔ o tɛmɛntɔ la soba in da la o ye ala jɔn in ye mais o ɲɛmaa la a bi k'a dama kasi de ko jɔn bi a di taamaden dɛsɛbaatɔ ma a y'a di taamaden dɛsɛbaatɔ ma musokɔrɔba in y'a mɛn ala jɔn bi k'a dama kasi tan a ko e yɛrɛ ka karisa lajɛ a bi k'a dama kasi ko taamaden don a ka sira fana bana ko jɔn b'a d'a ma o musokɔrɔba in bɔla sugu kɔnɔ o nana a ko taamadenw ko na yan n bɛ nin sɔn ala jɔn ko a ko ne ba ne tɛ se ka bɔ sabu ka d'a kan sen tɛ ne fɛ sabu ka d'a kan ɲɛ tɛ ne fɛ bolo tɛ ne fɛ musokɔrɔba in hinɛ jiginna dusukun na a donna sugu kɔnɔ a ye dumuni dɔ san a nana n'o ye a taara don soba in kɔnɔ a ye ala jɔn in lawuli k'a sigi a ko nɛgɛ ko dumuni kɛ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ t'a dɔn nin ye mɔgɔ min ye a tora a bɛ dumuni di dɛsɛbaatɔ in ma a ko ko ale denkɛ dɔ tun bɛ yen k'o bɔra k'a bɛ taa heji k'a sɔrɔ ale man kɛnɛ k'ale kɔni ye danga don musokɔrɔba in de kumakan filɛ ja ale bɛ ka dumuni di dɛsɛbaatɔ min ma ja o y'ale yɛrɛ denkɛ ye e b'a faamu cogo di a ye dumuni d'a ma denkɛ yɛrɛ ko a ma a ko ko i denkɛ min kuntala makan ko o ye ne yɛrɛ di ko nka mɔgɔ dɔw binna nka de ko ne ye zon ye u ye ne sara kɛ nin ye musokɔrɔba in a ye ɲɛji bɔ kosɛbɛ a kasila a y'a dama kasi ala la a ko yaa ne tigi ala ne denkɛ sara filɛ e ala bolo ne min ni jigi foyi tɛ ne na denkɛ nin kelen kɔ se foyi tɛ ne ye o denkɛ in bi ne dɛmɛ n ka baaraw la o de bi ne dɛmɛ n ka diɲɛlatigɛ kow la ala e de ye ne denkɛ sara kɛ nin fana ye o tuma ala min ɲini fɛ o de ye dugu kana jɛ abada k'a sɔrɔ ne ni denkɛ bɛ nin na Allahu Akbar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugu b'i jɛ yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ ala ye denkɛ in ni tigɛ
tigɛ ka musokɔrɔba in yɛrɛ ni tigɛ sabu ka da ka musokɔrɔba ye duwawu min kɛ ko duwawu ti bi ni min b'u jira anw na mɔgɔ o mɔgɔ ni e mansa ye duwawu k'i ye a duwawu ti bi ni mansa ye daga don i ye daga in ti bi o de kama ala ye denkɛ in sara kɛ nin ye mani fardu mani jabbar mani samad mani wahab mani razaq la ilaha illallah muhammadu rasulullah Allahu akbar kunate Bakulubali i janto i mansaw na kana sɔn ala tigɛ ka tila i la nka i ba kɔrɔ min bɛ i bolo so kɔnɔ ye i janto a la i fa kɔrɔ min bɛ i bolo so kɔnɔ ye i janto a la n'i ye olu de bila bilahi i ka alabato in ti foyi ɲɛ dugukolo kunate mɔgɔ joli joli tola ntama na mɔgɔ joli joli tola kɔgɔji la mɔgɔ joli joli minnu wulila komi i ta wari ɲini na nka u laban ko man ɲi m'a fɔ a bɛɛ nka a caman ta bilahi bangebaa danga de b'a la i janto la dɛ nin kuma ninnu fɔli ka gɛlɛn nka o de ye ala ta ye e yɛrɛ b'a dɔn ne bɔtɔ la a ma diya ne bangebaa ye ne yɛrɛ ni bangebaa cɛ ma ɲi nin waati in na nka o n'a ta bɛɛ e bɛ dusu fɔ n ka taa wari ɲini ko n bɛna ɲɛbɔ n fadenw na k'a sɔrɔ i taatɔ min filɛ i taatɔ don i ta tiɲɛyɔrɔ de la sabu ka d'a kan e ba ma jɛ n'a ye o den joli joli minnu bɛ taa ntamaw na o den joli joli minnu bɛ taa kɔka jamanaw na bɛɛ tila ka don moriw kan ka don somaw kan mori bɛ se ka fɛn dilan o la wa soma bɛ se ka fɛn dilan o la wa bangebaa danga hali i bɛ taa morikɛ min fɛ yen n'a wulila o kɔ n'a ka kuranɛ bɛɛ bɛ taa woyo fɛ bilahi i janto i mansaw la o la Ibrahim bun Adham a k'u ma ko an ye kira kanu wele anw yɛrɛ la a sabanan qaratum qur'ana walam ta'malu bihi ko a sabanan min mi a to anw mi ala wele nka ala ti anw jaabi ko tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko an ye kuranɛ kala k'a dɔn ko nka an ma baara kɛ ni kuranɛ ka sariyaw ye kuranɛ kalala joli joli bɛ ni o n'a ta bɛɛ u bɛ so ta nka o t'u bali kuranɛ kalan na o n'a ta bɛɛ u bɛ taa bari la nka o t'u bali kuranɛ kalan na kuranɛ kalan in n'a ta bɛɛ u bɛ jɛnɛya kɛ ka sonyɛni kɛ nka tɔgɔ fu de bɛ u la ko morikɛ tɛmɛtɔ filɛ ko karamɔgɔ tɛmɛtɔ filɛ e m'a ka jalamugu ye wa e m'a ka forokɛ ye wa k'a sɔrɔ bilahi kafiri tɛ dugukolo kan min b'a bɔ hali Iblisa ka kusa n'a ye bilahi n'a kuranɛ dɔnni bɛɛ Iblisa min ni ala y'a danga k'a bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ bilahi o ka kusa kuranɛ dɔnbaga kafiri ye nka ni nin fɔla ni faamu ka gɛlɛn nka a ta yɔrɔ ma jan kunfiw jigi bɛ jɔnni ka dugukolo kan kiraw ni nabi ɲumanw taalen kɔ ba kulubali o ye jɔnni ye kuranɛ kalannaw de tɛ wa hadisa kalanbagaw de tɛ wa o tuma kunfin minnu bɛ yen ko olu tɛ ala ka diinɛ dɔn olu jigi dalen don kuranɛ tigi kan wa olu jigi dalen don hadisa tigi kan nka kuranɛ tigi o ye yɔrɔ ma kɛ foyi ye ni bari tɛ o ye yɔrɔ ma kɛ foyi ye ni buwati tɛ o ye yɔrɔ ma kɛ foyi ye ni so bɛ fiyɛ yɔrɔ tɛ o tuma ni nin kɛla kuranɛ kalanna ye yɔrɔ ye kunfin min bɛ e kɔ cucucu la o dayɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ye sabu ale b'a dɔn n'ale ye e min na o de ye tiɲɛ ye ale bɛna mun ye karisa yɛrɛ ye kuranɛ kalanna ba in a filɛ bari kɔnɔ jaa kojuguba tɛ o karisa yɛrɛ kuranɛ kalanna ba in sobiɛ fila bolo jaa kojuguba tɛ o karisa yɛrɛ kuranɛ kalanna ba in y'a n'a ka sunkuru tɛmɛtɔ ye o don ko jaa sunkuru tigɛ ti kojugu ye mais kuranɛ kalanna ale bolo ale bɛ ka nin min kɛ ko a dogolen don k'a sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bi ale ye nin na bilahi o bɛɛ bi fili ale nɔfɛ o de kama kunfin ka baara jugu kunfin ka waleya jugu dɔnnibaga ta ka jugu n'a ye siɲɛ miliyari 1000
ni kunfi ye ala kota siɲɛ kelen ani dɔnnibaga ka ala kota siɲɛ kelen dɔnnibaga in ka ala kota a bɛ jurumi min sɔrɔ a la kunfi in t'o sigiyɔrɔma 1000 sɔrɔ sabula kunfi in b'a kɛ ale t'a dɔn nka e yɛrɛ min y'a kala k'a dɔn o n'a ta bɛɛ e bɛ k'a kɛ a kɛcogo jugu la. La ilaha illallah. Da foyi ma an ka jamana tiɲɛ bilahi summa bilahi fo n'a kɛla Mali karamɔgɔw ye. Allahu akbar. Ba Kulubali nin fɔ man di dɛ o de ye ala ta ye nka ni ala sɔnna wajuli nin y'a sigi ko fɔlɔ ye nka an ka taamaw bɛna cɛya an ka sigiw bɛna cɛya anw mago bi cɛw la minnu y'u dusukun di ala ka diinɛ ma anw mago bi musow la minnu y'u yɛrɛ feere ala ma anw mago bi ala ka jɔnw de la minnu ko ala minnu ko kira minnu ko an bɛ sa ala nɔfɛ anw mago bɔ olu de la aw bɛ min a ye na fara anw ka an ka ala ka diinɛ lase bilahi an mako bɛ nin de la kun foyi ma an sigi Kuluba yan wa kun foyi ma an sigi nin du in kɔnɔ yan fo ala ka cɛw ala ka musow a ye na ala ka diinɛ lamɛn aw ti min dɔn a la a bɛ bɔ a kalama wa a b'a faamu cogo ɲuman na. O de an sigi yan dɛ o de an sigi yan o tuma faamu ko ɲuman ala k'o di an bɛɛ ma ko a sabanan k'an ye kuranɛ kalan mais an ma baara kɛ ni kuranɛ ye balimakɛ e min ko nala ala la nala kira la kuranɛ de ye n ka kitabu ye kuranɛ ko seli kuranɛ ye seli kɛcogoya caman fɔ dɛ hali n'a sɔrɔ a bɛɛ ma dafa kɔnɔ nka suna kitabu bɔlenw olu b'a tɔ bɛɛ dafa teku k'a d'a ma nka kuranɛ b'a bila yɔrɔ o yɔrɔ bilahi o de ye ala ta ye o la i bɛ taa buwati min na yanni i bɛ taa bariso min na kuranɛ de ko o ye haramu ye i bɛ jɛnɛya min kɛ kuranɛ de ko o ye haramu ye nka nin bɛɛ la silamɛya tɔgɔ bɛ e la silamɛya fini bɛ e la silamɛya yecogo bɛ e la nin t'i bali ka ala ka diinɛ lase. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A y'a janto ala ka diinɛ bilahi ɲɔgɔn nigɛ tɛ ala ka diinɛ jɔ n ko yɛrɛ nigɛ tɛ alijinɛ sɔrɔ yɛrɛ magaza tɛ alijinɛ sɔrɔ jɔ kelen kelen bɛɛ b'a dɔn aw minnu bɛ yan aw bɛɛ b'a dɔn aw dusukun na ani ala tɛ bi cogo min na aw b'a dɔn nka aw kana siga dɛ silamɛya ye wulibali ye lahara jɔ ye wulibali ye bilahi don dɔ bina don min ni anw bɛɛ bina jɔ k'an bɛɛ suze an ka kɛtaw an ka fɔtaw an ka yetaw an ka filɛtaw setigi ala bina an ɲininka nin bɛɛ la kelen kelen lahara don an balimakɛ i jija i ka kɛtaw ka kɛ ɲuman ye i jija i ka fɔtaw ka kɛ ɲuman ye i jija i ka filɛtaw ka kɛ ɲuman ye nka jɛnɛyakɛlaw n bɛ ne ka fɛn dɔ f'i ɲɛna min bɛ jɛnɛya in a dege b'i la pewu ala kira ka kuma dɔ bɛ yen a ko mɔgɔ o mɔgɔ i si kɔnɔ n'i ye jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen ko san 70 ko ala mako t'i ka foyi la. Allahu akbar. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala ka tubi an sace. Kira jumɛn ko don? Ala ko kira min ma ko ale ye a ci kana silamɛya ɲɛfɔ anw ɲɛna kira min n'ale kumana magɛrɛ foyi tɛ ala kira ka kuma kɔfɛ kuranɛ ta kɔfɛ o kira in ne ko an bɛ kira min ka taasira kan ko jɛnɛyakɛla jɛnɛya siɲɛ kelen ko bilahi o jurumi ka bon mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jɛnɛya kɛ si kɔnɔ siɲɛ kelen ko san 70 ala mako t'i ka seli la ala mako t'i ka suna a mako t'i ka foyi la fo tuubi ɲuman kɔfɛ. nka jeni o e ye tiɲɛ joli kɛ su o su e t'i ta f'i ka t'i sunkuru nɔfɛ. Sunguru kelen tɛ fila tɛ su kelen sunguru 10 wa i n'o bɛɛ bi ɲɔgɔn jɛnɛya su kelen kɔnɔ e bɛ taa mun fɔ ala ye lahara ko siɲɛ kelen ko san 70 a bato bɛɛ bi nagasi
nga mɔgɔ min bɛ yen ko nin kuma in fɔli kama ko e bɛna siran Ala ɲɛ kira kanu bɛna don e dusukun na e bɛna tuubi ka bɔ kɔrɔlenw na ni i tuubila an tɛ jigilatigɛ sabu Ala ko kuranɛ kɔnɔ la taqnatu min rahmatillah ko jɔnw aw kana jigilatigɛ Ala ka nɛɛma na Ala ka nɛɛma bɛ se ka jɔ sɔrɔ lahalaya bɛɛ la. Allahu Akbar. I janto a la dɛ. Kosɛbɛ. O la n'an bɔra jɛnɛya la an bɛ taa jumɛn na haramu wari tuni kuranɛ ko o ye haramu di mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ wali nafolo dun ko haramu dun nka mɔgɔ joli joli de b'o dun an fɛ yan. An ka misiriw lajɛ kɛ alimamu bi ɲɔgɔn dɔgɔya ka ɲɔgɔn nɛni mun kama nafolo tɛ wa nafolo min don haramu don a caman bɛ yen bilahi halala tɛ nka ɲɔgɔn ba bɛ nɛni o nɔfɛ u bɛ ɲɔgɔn fa nɛni o nɔfɛ nka o bɛɛ la aw bɛ misiri kɔnɔ Ala ka so kɔnɔ misiri welela joli joli minnu bɛ soli ka don misiri kɔnɔ n'u bɛ misiri kɛsu dakari dugu bɛ jɛ ko an nana sɔrɔ an ka kɛsu dakarilen don e wuli ka danga don jeunes nana an ka misiri dakari k'a sɔrɔ misiri welela min ko Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah o don o fajiri de la ale ye kɛsu dakari ka o wari kɛ k'a ka du jɔ n'a ye. Allahu Akbar. Ngani bela tɔgɔ bi anw na kosɛbɛ. La ilaha illallah. Muhammadu Rasul. Alimami joli minnu kɛra ka bɔ alimamiya la sabu an y'u minɛ jɛnɛya la. Karamɔgɔ joli minnu ye ɲɔgɔn dɔgɔya ka ɲɔgɔn lagisi jɔyɔrɔ ani wari nɔfɛ. Kosɛbɛ. O la bilahi Ala ka jɔn a ye na ne bi aw de ma a ye na Ala ka tiɲɛ lamɛn wa a ye fara an kan ka Ala ka diinɛ baara a tiɲɛ kan nka ni i bana o ma bilahi ma dɔn fɛn caman bɛ yen e bɛna tɛmɛ o sira fɛ wa sira ɲumanw tɛ sabu laban cogo ɲuman t'a la i taa yɔrɔ foyi t'i la jahanɛmɛ kɔnɔ. O la haramu na a ye mun fɔ an ɲɛna Alakira sallallahu alaihi wasallam an ye jɛnɛya f'i ɲɛna ko a siɲɛ kelen ko c'est-à-dire o bɛ san 70 Alabato bɛɛ nagasi nka nin bɛ bonya e hakili ma sabula e b'a dɔn su o su ne t'i da fo n ka jɛnɛya kɛ su o su ne bɛ jɛnɛya min kɛ a ka ca tan ye o la n'a fɔlen ɲɛna wajulu yɔrɔ la ko jɛnɛya siɲɛ kelen e bɛ san 70 Alabato nagasi e bɛ wuli e bɛ taa kɔsɔ sabu e tɛ fɛ ka Ala ka tiɲɛ lamɛn mais e b'a dɔn bilahi min bɛ ka f'i ɲɛna wulibali don wa Ala kumakan don Alakira kumakan don minnu tɛ sɔsɔ n'u tɛ wuli. O la jɛnɛyakɛlaw e ka taa kɛrɛfɛ nka n bɛna min fɔ haramu dunna ɲɛna mɔgɔ o mɔgɔ ko e bɛ haramu dɔrɔmɛ kelen dun a ye Alakira ka kumakan lamɛn o kan. Ne m'a fɔ Alakira de y'a fɔ don dɔ la kira ni sahabaw sigilen to la a ko yala aw b'a dɔn jurumi min ka bon ka tɛmɛ jurumi bɛɛ kan wa sahabaw ko tiɲɛna olu t'a dɔn jurumi min ka bon ka tɛmɛ jurumi bɛɛ kan Alakira k'u ma ko wa ni a t'o dɔn k'o dɔ ye haramu dunni ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ haramu dɔrɔmɛ kelen dun bilahi kana siga e ni Ala cɛ tiɲɛna a mɛnna sabu n bɛna min f'i ye a lamɛn ka ɲɛ Alakira ko kisi nɛɛmɛ b'a kan a ko haramu dɔrɔmɛ 20 ko tɛ a 1000 ko tɛ miliyɔn ko tɛ miliyari ko tɛ dɔrɔmɛ 1 mɔgɔ o mɔgɔ b'o dun nkalon kan haramu wari don ko Ala t'a fɛ kira t'a fɛ ko o dɔrɔmɛ 1 ani mɔgɔ min jɛnna a yɛrɛ ba fɛ Maka alikaba kɔnɔ siɲɛ 36 bilahi k'a n'a bɛɛ ka kan. Hadisa de ko tan nka su ni tile e bɛ ka jɛnɛyakɛlaw dɔgɔya su ni tile e bɛ ka bolibatulaw dɔgɔya su ni tile e bɛ ka kafiriw dɔgɔya k'olu lagisi k'a sɔrɔ e min yɛrɛ filɛ e yɛrɛ bɛ jɛ i yɛrɛ ba fɛ k'a sɔrɔ i t'a kalama.
kira ye nin fɔ yɔrɔ min sahabaw jatigɛla Allahu akbar billahi u kamana gana hali ne b'a dɔn nin fɔlen e ɲɛna i dusukun b'i lamaga billahi e b'a dɔn sabula i bɛn'i yɛrɛ juger est-ce que ne bi wari minnu dun yala halala don wa haramu don nin ye dɔrɔmɛ kelen kira ye ne fo la nka o ye hadisa de o ye ala kira kumakan de kira kuma nɔ ko haramu dɔrɔmɛ kelen ko jɛnɛya siɲɛ 36 nka du joli bɛ yen minnu jɔla haramu kan mɔgɔ dɔw bɛ yen c'est à dire olu ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ sigilen don haramu kan u bɛ finiw san ni haramu wari ka du jɔ ni haramu wari ka muso furu ni haramu wari ka denw sɔrɔ ni haramu wari ye o denw bɛ wele cogo di o ye haramu denw fana de ye sabu ka d'a kan wari min donna e muso in na ka furu nafolo la haramu don o tuma e bɛna den min sɔrɔ a si tɛ halala ye a bɛɛ ye haramu de ye maa caman bɛ yen olu ti nin yɔrɔ dɔn o la ne balimakɛ ne balimamuso ne bi e ma ne ti nin dɔn nin fɔlɔ filɛ e ɲɛna kana sɔn ka dɔrɔmɛ kelen foyi dun fo k'a sɔrɔ i bɛ ka min dun halala dun dari ma faamu di o la ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko ni selila nana jɔ k'a bi seli k'a sɔrɔ seliji ɲɛna k'a sɔrɔ a yɛrɛ jogo ka ɲi k'a sɔrɔ fini min b'a la a bɛɛ ka ɲi nka ko ni haramu dɔrɔmɛ kelen yela kɔnɔ ko ala mako foyi t'a ka seli la selilaw billahi sira et puis selilaw i jija i ka seli a kana sɔrɔ haramu foyi bi e bolo dari ma faamu di anw bɛ seli alimami caman kɔfɛ n'i ye anw yɛrɛ ɲininka nin ye waliyu zatu yɛrɛ de ye maa si tɛ nin ni ala cɛ sisan k'a sɔrɔ selila yɛrɛ ala ka danga bi o kan ala t'a fɛ k'a t'a fɛ ne ma deli k'a fɛ ye Ba Kulubali anw bɛ to siratu la an kamana gannen jɔrɔlen karamɔgɔ dɔw de bɛ wuli k'u jɔ lahara kɛnɛ kan u b'u kanto mɛlɛkɛw ma ko mɛlɛkɛw anw bɛ min fɔ aw ɲɛna a ye diinɛti kɛ ni anw ye fo jahanɛmɛ kɔnɔ wa anw yɛrɛ jɛnna ni an ka jahanɛmɛ kɔnɔ don ye a ye taa anw bɛɛ fili jahanɛmɛ kɔnɔ an jɛnna n'a ye bilahi kuranɛ kalamaga dɔw hadisa kalamaga dɔw mɔgɔ minnu diɲɛ kɔnɔ yan anw ko minnu ma ko waliyu filɛ anw ko minnu ma ko alimami filɛ anw ko minnu ma ko walijuw filɛ o dɔw de bɛ wuli lahara don na k'u kanto mɛlɛkɛw ma ko a ye dirɛti kɛ ni anw ye fo jahanɛmɛ kɔnɔ an jɛnna n'a ye sabu olu b'a dɔn u ye min kala ala ka diinɛ na ani u ye min baara dugukolo kan olu cɛ ka jan kojugu olu b'a dɔn n'u taara kiiritigɛyɔrɔ la kunfin minnu bɛ yen k'olu tun bɛ olu waaju ni kunfin ninnu ye karamɔgɔ ninnu tɛmɛtɔ ye ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ depuis yen kunfin ninnu bɛ siran u b'a fɔ an ka karamɔgɔ karisa k'a taatɔ ye jahanɛmɛ kɔnɔ ale min tun bɛ dugukolo kan anw bolo ko waliju anw ko min ma ko kira taalen kɔfɛ ko kira tiɲɛ ta baga don yɔrɔ an ka zikiridala caman bɛ yen n'u bɛ zikiri da karamɔgɔ dɔ la u bɛ karamɔgɔ min dɔn u tɛ karamɔgɔ min dɔn u si k'u kanto de ko an ka kira tiɲɛ ta baga don Seydina Ali tiɲɛ ta baga don Hasan wali Huseni tiɲɛ ta baga don k'a sɔrɔ olu bɛ ka karamɔgɔ min tantu u bɛ ka zikiri da karamɔgɔ min na Setanɛ Ibilisa ka fisa n'u ye bilahi ye nin f'i ye mais n'i y'a lamɛn Ba Kulubali kuma ninnu t'i kunfɛ kuma ye ne ko ne bɛ e ɲininka mɔgɔ min ye ala ka diinɛ dɔn k'a tugu ka walijugu kɛ ani mɔgɔ min tɛ diinɛ foyi dɔn n'o ye walijugu kɛ e yɛrɛ ma n'i sigi k'a lajɛ olu bɛ se ka kɛ kelen ye wa o la kuma min bɛ ka f'i ye a bɛ se i k'a lajɛ
karamɔgɔ ninnu kumana min na n'u y'u kanto mɛlɛkɛw ma ko a ye taa ni anw ye jahanɛmɛ kɔnɔ an jɛnna n'a ye mɛlɛkɛw bɛ se k'u kanto ten ko ayi anw tɛ taa ni maa si ye yɔrɔ si fo Ala yɛrɛ k'a fɔ ko a ye taa ni karisa ye yan o la karamɔgɔ kafiri ninnu u bɛ taa u malo kɛnɛ kan mɔgɔ minnu tun b'a fɔ olu ma ko waliyu filɛ u bɛ taa jɔ olu cɛ la u malolen u kuma sulilen o la Mali karamɔgɔw a ye Ala ka diinɛ fɔ a tiɲɛ kan a ye baara kɛ Ala ka diinɛ na a tiɲɛ kan ni ma fili a fɔla ko Mali ye 90% walima 98%. Anw ka ni silamɛ jamana ba in ni ye anw ka baaraw lajɛ olu bɛɛ falen don sɛgɛsɛgɛliw tun y'a jira ko gulɔ min bɛ min Mali la yan ko farafin jamana si tɛ yen ko a bɛ min min na ko Mali yɛrɛ ni jamana min bɛ sanga ko a tɛ tɛmɛ jamana damadɔ kan nka o bɛɛ la tɔgɔ bɛ o jamana in na ko silamɛ jamana don anw tɛ maloya ni o gulɔ min ye ten sa wa anw t'a miiri ko an bɛ segin daliba masa ma n'an m'a dɔn ko Ala bɛ yen jamana tɔ min bɛ k'a fɔ anw ma ko nin ye silamɛ jamana ye o kama an ka gulɔ to yen o kama an ka jɛnɛya to yen o kama an ka sonyɛni to yen a ye na fara ɲɔgɔn kan ne badenw an ka Ala ka diinɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Allahu Akbar. Konate. La ilaha illallah Allah begafo. Illallah Allah la ilaha. La ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah. Illallah Allah la ilaha illallah Allah. Barigada masala esa masami esa molinda barigada fruba masa esa masami dugu goloinda barigada masala esa masami nyene maida masami saya kunuinda masami meko baudaga la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah sayyidina Yafa la ilaha illallah Allah sidina usmana yafa la ilaha illallah Allah badara ali yafa la ilaha illallah Allah kaulaki paramanya siyafa la ilaha illallah Allah kaulaki tetura yafa la ilaha illallah Allah sumaila darame yafa la ilaha illallah Allah Pirisa haidara yafo la ilaha illallah Allah Badadaji Musa yafo la ilaha illallah Allah Garamogo angachamu yafo la ilaha illallah Allah Usasi maligi yafo la ilaha illallah Allah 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 ibe minga ala beni bedo ide minga masabo bedo abidu yauke taba uyesa alaka hina taba ulasa alaka yama taba ubema la ilaha illallah Allah. Ola alhamdulillah ya rabbi alaka anni audeme amin amin islamia che ya rabbi alisa alaka deme amin amin mi foya nasra alaka chedu ya rabbi alaka deme alaka korot amin amin mi fo nasra che yere de do ko awye min kala alaka dinena kammi ka lase alaka joma kasura endretala kasura togonyinte kasura warnyinte billahi ala kulobi ampela ala yere ba do min bi an dusuna ola ala amin min yini efe ode alisa ika chende ya rabbi ala ka chende ala ko ke ala ya boyeka salli ala rasul wa sallim ola ala kira sallallahu alaihi wasallam ako asabana
ko an ye kuranɛ kalan nka kuranɛ ka sariyaw anw ma baara kɛ n'a ye dari ma faamu de yani Ibrahim bin Adam a y'o de fɔ basirakaw ye ima a naanina a ko akaltum ni'matallah walam tu'addu shukrahu a ko basirakaw ma fɛn naani na fɛn min bi a to aw bi Ala wele nka setigi Ala ti aw lamɛn kuma ti k'a fɔ a bi aw jaabi ko o naani na ti dɔgɔrɛ dɛ ko an ye Ala ka nɛɛmaw dun nka an ma Ala barika da ko de y'a to anw mi Ala wele waati bɛɛ wa Ala ti anw jaabi miliyari joli sɔrɔ o sɔrɔlen kɔ e tun bɛ taa misiri min na i y'o jɔ e tun bɛ taa kuranɛkalan yɔrɔ min na i y'o jɔ e tun bɛ taa wajuli yɔrɔ min na e ye nin bɛɛ jɔ miliyari ye e hakili détourné ka bɔ Ala ko kan mais cogo di o miliyari in bannen kɔ e bɛ se k'i sigi k'i bi Ala wele i kungo la ko Ala bɛ jaabi balimakɛ i filili yɛrɛ ma tumana min na jɔn dɛsɛlen don n'i dama kasi Ala la Ala b'i jaabi nka jɔn kalabanci ni Ala kun ka di n'a kun bɛ seli a kun bɛ heji a kun bɛ jagabɔ o kɛlen kɔ ka nafolo sɔrɔ ka mobiliw san o bana Ala ko ma o bana seli ma o bana jagabɔ ma Ala kɛlen ka bonɛ bi e kan k'i ka mobili tiɲɛ k'i ka étage bi e yɛlɛmalen kɔ loyer la e b'i sigi k'i dama kasi Ala la e bi Ala wele e kungo la Ala ye faama jumɛn k'a b'i jaabi Ala b'i jaabi cogo di wa o de kɛ min k'an ka kaarew fa dew bonɛ binnen kɔ u kan u tɛ seli u tɛ sun nka ni balaw tunna u kan i b'a ye u bɛ kɔlɔsi jɛmani ta u bɛ yala daminɛ n'o ye burumusiw bɛ ta forokiya jɛmaniw bɛ ta e misiri ma gɛn k'a sɔrɔ don min na se b'u ye u kun tɛ seli wa u kun tɛ siran Ala ɲɛ anga e bɛ se ka to nin na cogo di ko e ka Ala wele bi jaabi ne badenw aw yɛrɛ k'a lajɛ i yɛrɛ k'a lajɛ o la a y'a sɔgɔ Ala la a y'a ka ko bɛɛ di Ala ma bilahi aw kana sɔn Ala tigɛ ka tila aw la se fana tɛ se ka i sɔgɔ Ala la nka mɔgɔ dɔw bɛ yen n bɔra k'o de f'i ye sisan u tun bɛ taa misiri la koyi walima u ye miliyari sɔrɔ u yɛrɛ tɛ seli u tɛ sun u tɛ jagabɔ nka tuma min na n'u ka wari banna u bɛ misiri ma gɛn u bɛ kɔlɔsi ta u dama kasi Ala la Ala b'a fɔ a tɛ i tun bɛ Ala kota min kan k'i ka dumuni kan o de kama ne b'a fɔ jeunes ye a y'a sɔgɔ Ala la a y'aw jigi kɛ Ala ye n b'a fɔ jeune fu ye a y'a sɔgɔ a ka Ala in na a y'a jigi kɛ Ala in ye ne bolo Ala ko a ye jɛnɛya dabila a y'a jogo ɲɛ misaliya sisan ni Ala ko a ye jɛnɛya dabila jɛnɛya ma ɲi o kumakan in kuma caman o de bɛ boli jeune fiw ani jeunes de ka kuma caman sɔn ne b'a dɔn ni cɛkɔrɔba dɛsɛbaatɔ min ni o ye bere ta sisan ka taa jɔ baarida la est-ce que npogotigi bi sɔrɔ Mali la yan min mi sɔn i ni cɛkɔrɔba in ka da wa yɔrɔ o tɛ sɔrɔ dɛ aw npogotigi min e bana Ala ko ma e y'i si bɛɛ kɛ jɛnɛya la e kɔrɔlen dɛsɛlen kɔkurulen sen kɛlen saba e bɛ taa misiri ma gɛn ka kuranɛkalan yɔrɔw ma gɛn denmisɛnninw a ye Ala ko in kɛ dɛ Ala ko in de bɛ laban k'a sɔrɔ e y'i si bɛɛ kɛ Ala ko ta la Ala b'a fɔ a ma ko t'i la i k'a to nka o musokɔrɔba dɛsɛbaatɔ o de bi kɛ k'an ka misiriw fa dew nka e bɛ jeune bi joli ye misiri la e bɛ jeune joli ye misiri la mais kumana min na u bɛ taa misiri la u kɔrɔlen dɛsɛlen i Ala ka so ma gɛn Ala mako t'e la o waati o sabula sonyɛni se t'e ye jɛnɛya se t'e ye namara se t'e ye c'est-à-dire binkani se t'e ye cɛkɔrɔbaw n'i b'i fɛ k'o kɔrɔbɔ o dalilu ta yɔrɔ ma jan i den su in na bɛɛ su 2h du matin i ka bereni ta yɔrɔ i tɛ se ka moto boli o kuma ti mobili ma i ka bere ta i ka taa magasin batigi dɔ ka magasin dakari bilahi yanni i ka tila magasin dakari la ni beretigiw m'e fa fatigiw b'e fa k'i jɔlen to sabu hali n'u nana e gɛn e tɛ se ka boli o i bɛ taa min sen tɛ ye bilen
yani musokɔrɔba dɛsɛbaatɔ n'i bɛ fɛ ka kuma in dalilu tiɲɛ dɔn i n'i ka bere t'i jɔ baariso la ni jeune sɔrɔla Mali kɔnɔ yan k'o bɛ taa e n'a ka jɛnɛya kɛ bilahi Mali mumɛ bɛɛ i tɛ jeune fi sɔrɔ yen k'o bɛ sɔn i n'a ka jɛnɛya kɛ. n'a fɔli ye jeune o ko sira Ala ɲɛ e b'i ban o ma ko Ala bato kuma ti tɛmɛ e b'i ban seli ma ko seli kuma ti tɛmɛ ko misilata kuma ti tɛmɛ e dɛsɛlen kɔ kurulen b'i ɲɛsin misiri ma i ɲɛsin kuranɛ kalanyɔrɔ ma Ala mako jumɛn b'e la bilen. Jɛnɛya dabila jeunes ni jeune filles de ko don n'i bɔra carré kɔnɔ sisan e bɛ cɛmisɛnninw ni npogotigini minnu jɔlen est-ce que e bɛ cɛkɔrɔba beretigi dɔ yaala wa e bɛ musokɔrɔba beretigi dɔ yaala wa a bɛɛ tɛ jeunes de ye a bɛɛ tɛ jeune filles de ye mais olu bɛ du jumɛn kɔnɔ cɛkɔrɔba misirila tagala ka du cɛkɔrɔba heji tagala ka du o du in o denw ne bɛ jɔ carré kunw na jɛnɛya la. Allahu Akbar kala Ola ne badenw a ye fara ɲɔgɔn kan an ka Ala ka diinɛ baara a cɛ foyi tɛ dugukolo kan bilahi min bɛ Ala ka silamɛ ye a kana nafigiya kɛ ka sen kelen don ka kelen bɔ o tɛ alijinɛ sɔrɔ i yɛrɛ bɛɛ to a la o tuma ne mago bɛ cɛw de la minnu y'u yɛrɛ bɛɛ di Ala ma n mago bɛ musow de la minnu y'u yɛrɛ bɛɛ di Ala ma minnu ye jɛnɛya se t'u ye ka nege t'u la k'a ye k'a to yen sabu Ala t'a fɛ minnu ye suyɛni se t'u ye k'a nege t'u la k'a ye k'a to yen sabu Ala t'a fɛ an mago b'o cɛw n'o musow de la. nka m'a dɔn su in na ta lamɛnnen kɔ a musow bi sɔrɔ cɛw bi sɔrɔ wa n'u bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan Ala ka diinɛ labaara ni quartier in ne yan maa si tɛna sɔrɔ bilen min bɛ jɛnɛya kɛ maa si tɛna sɔrɔ bilen min bɛ gulɔ min maa si tɛna sɔrɔ bilen min bɛ sopiye ta maa si tɛna sɔrɔ bilen min bɛ magasinw dakari e b'i ka moto jɔ gudɔrɔnda la ka taa ka jɔlen to yen maa si tɛ maga la an mago b'o de la k'an ka quartier jɛ k'a saniya ka jeunes ni jeune filles fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ jogo kɛ Ala ta ye yarabi Ala k'a nɔgɔya anw Mali far Mali jaba Mali shama Mali wahab Mali razak Mali fataw la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahu Akbar. Ola an ye nin baara min daminɛ yarabi Ala k'a se di an ma a tali se a n'a fanga yarabi Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama sɔli ala rasul ba kulubali mɔgɔ dɔw b'a daminɛ u tɛ se k'a laban la mɔgɔw b'a fɔ ka bamanankan na ko daminɛ ma gɛlɛn fo a laban ko nka a ye dugawu kɛ garibukɛ in ye an filɛ ka baara min daminɛ yarabi Ala k'a laban ko ɲuman di ko in laban ko ɲuman yarabi Ala k'a di anw ma Ala k'o kɛ Ala ya bonya sɔli ala rasul o tuma Ibrahim mun Adham a ko a duuruna fɛn duuru min ni anw mi Ala wele k'an to o kan ni Ala tɛ anw jaabi Ibrahim mun Adham ko fɛn tan don nka a duuruna a ko cogo di kultum inna shaytana aduwakum aw faktumuhu ko anw ko shetane ye an jugu ye ko nka anw ye shetane bɛɛ ɲɔgɔnya ba kulubali o kɔrɔ ye jumɛn mɔgɔ caman bɛ yen ni ko bilen dɔ tula o kan a fɔ awuzu bilahi mina shaitanir rajim u bɛ shetane danga ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ shetane dangatɔ tɔɔrɔ ma k'a sɔrɔ olu yɛrɛ t'a dɔn u bɛ ka tanga ɲini Ala min fɛ ka bɔ shetane dangatɔ in tɔɔrɔ ma shetane yɛrɛ de ka kusa n'olu ye bilahi mɔgɔ caman b'a fɔ ko awuzu bilahi mina shaitanir rajim k'a sɔrɔ e bɛ ka min danga n'o ye Iblisa ye o ka kusa ni e ye Allahu Akbar. ba kulubali Ala ye Iblisa danga mun de kama sujudu kelen pe k'a banna ka sujudu kelen pe bi Ala ka jɔn dɔ ye wala Ala ko n t'i fɛ min dun ka janɛmɛ kɔnɔ sujudu siɲɛ kelen pe Allahu Akbar. nka e ye seli waati joli to yen kuma tɛ sujudu kelen ma sunkalo joli t'a la ka e dan
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Nga ona tabe. Esigi osigi auzu billahi minash shaitanir rajim. Ko saba Iblis aka kusayi billah. Allahu akbar. Ba kulubali. Ijando ala kusebe. Shitane ka waliyaw. Kongo anti shitane fe. Konga shitane erebe minu fe. Konga barakela okeliude. Allahu akbar. Ba kulubali shitane maine. Shitane maine. C'est-à-dire ala jom se ay c'est-à-dire ika ala dania boina chogo chogo. Ni shitane silila. Billahi ibi ala tikebla. Ko saba Shitane maine. Ba kulubali. Shitane ka waliya jugudo mino jiri la sisan ala jomba do kumi min yoro fi ka famiya e ka bila I kunkolo la billahi shitane abise ka mogo nege ki to lahalaya bela wala ni ala joyi abiseli abisun abijagabo wa ala ka sharia fuiti ati minga chi nga ala joyi abi wele da aka quartier kono anaka sigidala abi mogo de wele kana ala abi mogo wele kana selima abi mogo wele kana suma na ale kle ani sunguru bamuso do de kle bena uka quartier la mina shitane joro fi ko saba wallahi ni bene shitane kasuru je laban klena o de musula khawde mafu abede na achama akolon dono ani mishipu dono ani podi dono ani koponi tishipo domo billahi shitane tidu koloka mimbi aupo Allahu akbar kalafi kunato ijando ala de nibe iblisa nyini du koloka kolan dona do nibe iblisa nyini du koloka mishipu dona do nibe shitane nyini du koloka koko ani tishipo domo do billahi olude du kolo iblisa ode Allahu akbar me chogodi mini yorofi ni e kolandu alni iche ka jugu ini ka chejugu yai onata be ngani e kolando ye jugo do de bike ela ni temena jenu nyeko kuma dola dobi jarabi ela obo tigilla suka ke jenea ni e min sipudo obe chedo de la suka ke jenea ni e bobo ni tishibodo obe chedo de la suka ke jenea otuma nami iblisa nyini aida bobo ni tishibodo maga tigeta ko iblisa onangata billahi olude Bakulubali ijando ala wallahi kana so idenga minisipudu kana so idenga kolando kana so idenga koboni minisipudu billahi ube balala fenyumante Allahu akbar ulani ala join ani sunguru bamuso klebe ale baka ala welela sunguru bamuso yi jene yake sola benedo akolo ka karchila oso ingono jenu de bina alebo c'est-à-dire olubna sa ale sarade ube jene yake aballa be ka produit ka parfum takwana ufiayela ka jo aka jene yake sodala jenu bina kana warisara ka do aleka ka ta jene yake wa botiri chama ayeminu tabara denyana ni jene yasiraka odugu kono billahi La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakulubali ala John aka ala wele fanga bunyina sunguru ba muso yere yayi ni ala John min file ni ne ko ni mi jeke atina sadira atina labakwa ni domarbi dobibi ni ala joy ni mooma obla balere sunguru bay mo ba libla ore kama ya sigi ka laje marché bi ka doya ala joka ala wele fanga bi ka buye mo na tabi ka doya alefe
sabla ni wajulu ceyala dugukolo kan wajulu ɲumanw ngande karamɔgɔw ka ɲɔgɔn baneni ɲɔgɔn faneni ma ngande karamɔgɔw ka ɲɔgɔn gagisi ɲɔgɔn dɔgɔya ma sabla karamɔgɔw ka ɲɔgɔn classe yɔrɔ la ni forokiya ɲuman t'i kana ni fugula ɲuman t'e kunkolo la ni wari t'i kun e t'i jate karamɔgɔ ye wa an yɛrɛ ti o tigi jate Ala ka mɔgɔ ye Allahu akbar nka Ba Kulubali Ala ko k'ale mago t'i ye cogo la a mago ti aw bi fini min no a mago ti I nana ni mobili min ye c'est-à-dire Ala mago t'i ka étage na Ala kira ko cogo di inna Allaha la yansur ila suwarikum wala ila ajsamikum bal inna Allaha yansur ila qulubikum ne badu ko aw fini don cogo ni o de ye Getzner Binkana nga fini ye wa tay wa mugandu ko Ala mako t'o la ko aw yɛrɛ ye cogo forokiya b'a la burumusi b'a kunkolo la ko Ala mako t'o la dɛ ko Ala mako bɛ mun na dusukun in de bɛ cogo di ko Ala mako b'o de la non ne suguba ta I k'a lajɛ kɛ burumusi donna joli minnu mirina suyɛni na suguba kɔnɔ forokiya jɛma dɔnbaga joli minnu mirina suyɛni na suguba kɔnɔ kɔlɔsitigi joli minnu minɛna walimusow la mun b'a jira e la ko forokiya ni burumusi don nin bɛɛ ye yɛrɛ nɛgɛ ye Ala ka diinɛ na n balimakɛ I kile da Ala la I k'i kile a banna pewu silamɛya bɛɛ filɛ wala k'o de f'i ye o la Ba Kulubali nin sungurubamuso in a ye fɛlɛ jumɛn tigɛ dugumɔgɔw yɛrɛ nana fara a kan u ye sungurubamuso in lasu ka bila Ala jɔn na u ko ni sera ka Ala jɔn in nɛgɛ n'a sera ka jɛnɛya kɛ ni e kɔni ye an bɛ nin miliyari hakɛ in d'i ma an bɛ nin sanu hakɛ in d'i ma an ka diɲɛ laban tile mɔgɔw ni wariko fɔla fɛn o fɛn la ka ban kana foyi kɛ bilen o ye o ɲɛnabɔla ka ban wariko banna pewu tɛ ci mais mun I kabakoya dugu faamaw yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan ka daw fɔ sungurubamuso ye Ala jɔ karisa nɛgɛ Ala tigɛ minɛ ka bɔ a bɔ n'o kɛra an bɛ nin miliyari hakɛ in d'i ma an bɛ nin sanu hakɛ in d'i ma sungurubamuso ko o ti baasi ye o ne ye cɛ joli nɛgɛ yan ni mɔgɔw kun ko minnu ti jɛnɛya kɛ ne ye bɔgɔtigi joli nɛgɛ ka fara an yɛrɛ kan mɔgɔw kun ko minnu ti sɔn jɛnɛya ma n'a fɔla maa kelen dama ko ne k'o nɛgɛ o ti ci bɔ a ko nin ti foyi a ye mun ye Ba Kulubali o de kama n k'i ma n ko disa tɛ burumusi tɛ Ala jɔn in a ye burumusi dɔ don a yɛrɛ la ka disa dɔ biri a yɛrɛ la ka kɔlɔsi ta k'a ɲɛsin Ala jɔn ka so ma sungurubamuso ye disa ni burumusi ta ka kɔlɔsi ta k'a ɲɛsin Ala jɔn ka so ma n'a tɛmɛna yɔrɔ bɛɛ ko ko sungurubamuso karisa bɛ ye cogo gɛrɛ la bi dɛ aw ma ye burumusi b'a la aw ma ye disa b'a kun dɔw b'a fɔ nin y'a taatɔ ye Ala jɔn karisa fɛ o sela la ka ban sungurubamuso in a ye mun kɛ tumana min na a sela Ala jɔn ka so kɔnɔ a ye wele bila Ala jɔn ma Ala jɔn ka kalandenw olu ye Ala jɔn in wele Ala jɔn yɛrɛ ye wele jaabi Ala jɔn nana sungurubamuso in ko a ma a ko Ala jɔn karisa ne y'a mɛn ko e ye Ala batolaba ye o de kama Ala dɛnɛya kama n bɛ fɛ ka na bi i yɛrɛ ka n tuubi n ka don Ala ka diinɛ na Ba Kulubali muso ma ɲi dɛ n c'est-à-dire n bɛna muso kan o de la n ko i ma n ko kolantɔla ni minisipu donna n ko Ibilisa ka kusa n'u ye a yɔrɔ dɔ filɛ nin ye a ko Ala jɔn ma n bɛ fɛ ka don Ala ka diinɛ na sungurubamuso de ko ale bɛna don Ala ka diinɛ na bi de Ala jɔn ko alhamdulillah
ko ti basi men nisɔndiya kosɛbɛ n'i ka doni ye ala ka diinɛ na wa ala yɛrɛ b'i yɛrɛ koyi sunguruba muso ko a ma ne ka nin jɛnɛyaba in kɔfɛ ko ni ne ko min don ala ka diinɛ na yala ne bɛ alijinɛ sɔrɔ wa a ko sunguruba muso ma ko ka n'i jigilatigɛ ala ka nɛɛma na ko nin bɛɛ kɔfɛ n'i tuubila ko a se bi ala ye i bi alijinɛ sɔrɔ ala c'est-à-dire sunguruba muso ko baasi tɛ mina don ala ka diinɛ na a ko ala jɔn ma nka ne ka tuubi saritiw de b'a la ala jɔn ko ye jumɛn min fɛ de ka tuubi nka ne ye mɔgɔ min ye bɛɛ bin dɔn ni ne nana sisan e ka du kɔnɔ ka na tuubi minɛ e bolo mɔgɔw bi mun fɔ min maloya kosɛbɛ ko ni jinɛyakɛlaba in ni sunguruba in o ko bi de k'a bi don ala ka diinɛ na ko ne bi maloya min fɛ an ka taa fɔ n yɛrɛ ka so kɔnɔ ala jɔn ko baasi tɛ n'i bi don ala ka diinɛ na yɔrɔ ka di ye an ka taa ye Bakulubali ale ɲɛ min na o ye ala tigɛ di wa ale ɲɛ min ala ka diinɛ na ale yɛrɛ ɲɛma la ko dɔ de bɛna don ala ka diinɛ na o de kama ko yɔrɔ yɔrɔ ka d'a ye k'an ka taa ye a bɛ don ala ka diinɛ na sunguruba muso yɛrɛ nisɔndiyala a ko n ye laloma in lajɛ o tuma an ka taa u taara sunguruba muso ka so kɔnɔ sunguruba muso in ko nin bɛɛ la dukɛnɛ cɛmaya ne bɛ maloya min fɛ an ka don fɔ n yɛrɛ siso kɔnɔ Bakulubali ala jɔn yɛlɛla a ko o tɛ foyi ye an dan ye i bɛna don ala ka diinɛ na an ka taa yɔrɔ yɔrɔ ka di mun ni ala ka limaniya ye jɔn dusukun sɔrɔ bilahi a b'a ko de ka bɔ ala kota bɛɛ la i yɛrɛ b'a miiriya k'i si bɛɛ kɔnɔ k'e tɛ ala kota kɛ o de kama ala jɔn yɛrɛ dusukun na ko ale tɛna ala kota k'a si bɛɛ kɔnɔ kuma tɛ ka taa se jɛnɛya ma sunguruba muso ye ala jɔn tigɛ ta u donna ala jɔn c'est-à-dire sunguruba muso ka so kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ sunguruba muso in ye da sɔgɔ a ko ala jɔn ma a ko ne y'i wele nka n y'i wele de mana min don ala ka diinɛ na ne mana ko nala ala la ne mana ko nala kira la ne nana de ko e tiɲɛni nɔ ka bon dugukolo kan o de kama n y'i wele ka na ko min don ala ka diinɛ na nka ne yɛrɛ mana ala ka diinɛ doni kama dɛ ne y'i wele ka na de i ɲɛ bɛ deereni min dalen na ni muru b'a kɛrɛfɛ i ka muru ta i k'o kana tigɛ walima gulɔ min filɛ i k'a bɛn mɛn walima ne yɛrɛ bɛ n walaka i k'an jɛnɛya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi muru ta sisan sa i k'a kana tigɛ ne yɛrɛ ma sɔn o ma gulɔ min filɛ i bolo o bɛn mɛn Allahu akbar ala jɔn ko a ko n to ala ye ni ne ko n bɛ walijugu kɛ sisan ala bi dimi n kɔrɔ walahi ne ka baara ti walijugu ye Bakulubali muso man ɲi bilahi muso bɛ se k'a fɔ de ko n tɛ mɛ n tɛ se k'a kɛ o man dɔgɔ muso la dɛ muso yɛrɛ furu cɛ walahi i bɛ se k'i yɛrɛ cɛ nɛgɛ cogo sugu bɛɛ la ka i cɛ karaba f'a bi k'i fɛ f'a b'i ladon f'a b'i kusaya ka tɛmɛ bɛɛ kan nka musow dɛsɛla nin de la o la sunguruba muso in a ye fɛn saba in jira ala jɔn na ala jɔn jigi tigɛlen ko sunguruba muso ka ɲɛ ale ma ale tɛna se ka ala kota kɛ sisan sunguruba muso in ko mini ko yan wa ni i ko sisan k'i tɛ nin si kɛ ne bɛ kule n m'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye k'i nana bi nka fɔ n siso kɔnɔ ko ni o dun kɛla e yɛrɛ dama tɛ bilen ala jɔn fɛn o fɛn bi yan mɔgɔw bi tigɛ a bɛɛ la mɔgɔw b'a fɔ ko jɛnɛyakɛlaw don Bakulubali
anga quartier lajɛ karamɔgɔ ko e minɛna jɛnɛya la quartier kelen kɔnɔ billahi i y'a quartier karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ ci karamɔgɔ k'e minɛna jɛnɛya la jamana kelen kɔnɔ i y'a jamana karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ ci sabula mun bɛna fɔ ko karamɔgɔw yɛrɛ donna jɛnɛya la ko karamɔgɔw yɛrɛ donna bingani na k'a sɔrɔ karamɔgɔ kelen pe de minɛna na i ye bɛɛ tɔgɔ ci o la lara ni ala ko a bɛ juge taayɔrɔ foyi t'i la ni jahanɛmɛ tɛ i janto a la kosɛbɛ sunkuramuso ko ni i bana n bɛ kule bɛɛ bɛna san n b'a fɔ i nana bin ka fɔ n ka so kɔnɔ alajɔ in ko sunkurubamuso ma a ko ni ne ko sisan ko min nin bɛ to yen ni e kulela a tɔgɔ tiɲɛ ka bon o la a yɛrɛ ko sunkurubamuso ma baasi t'a la n bɛna lajɛ ka kelen ta ninnu saba cɛ la ba kulubali sitani ma ɲi nin n'a ka ala jɔnya bɛɛ nin kumakan filɛ mori ni kɔlɔsi o kumakan filɛ kalandenw karamɔgɔ o kumakan filɛ walejugu saba ko ne bɛna kelen ta a la a y'a sigi k'a lajɛ a ko ni ne ko n bɛ jɛnɛya kɛ alakira ko jɛnɛyakɛla o jɛnɛyakɛla ko jɛnɛya siɲɛ kelen k'o ka bon c'est à dire k'o bɛ san 70 jurumi bɛɛ effacer ko ale mana miiri ala ka kumakan fana na ala ko kuranɛ kɔnɔ la takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila setigi ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ne ala ka jɔn jɛnɛya yɛrɛ kɛli dama tɛ ala m'a fɔ kuranɛ kɔnɔ k'an kana jɛnɛya kɛlɛ nka ala ko cogo di aw yɛrɛ kana gɛrɛ jɛnɛya la fiyewu aw n'a man kan sabula taasira jugu dan don wa jogo jugu tɛ yen min b'a bɔ jɛnɛya o la ala kira ko jɛnɛya ka bon kojugu a jurumi ka bon danda mɔgɔ i si kɔnɔ k'i ye jɛnɛya siɲɛ kelen kɛ bilahi tuubi ka segin ala ma sinon alijinɛ sɔrɔ man di o kan surtout minnu b'a la su ani su minnu b'a la semaine ani semaine minnu b'a la weekend dama minnu b'a la 31 ni 31 minnu b'a la seliba ni seliba la ilaha illallah anw bɛ se ka balo ni nka cogo di ala ka jɔn ko anw bɛ alijinɛ sɔrɔ ala jɔn ko n'i ye jɛnɛya kɛ n tɛ se o doni kɔrɔ ala kira ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ko jɛnɛyakɛla cɛman ani jɛnɛyakɛla musoman ko ka a bɛɛ lajɛlen bugɔ busanɲɛ 100 anw ka cɛkɔrɔbaw e min ko su ni tile n bɛ taa misiri la e min ye ko 10 e bɛ sarakati bɔ la e min ye ko 10 kɔlɔsi bɛ e bolo e denkɛ kamalenkɔrɔ min b'i ka du kɔnɔ n'i y'a minɛ jɛnɛya la e busanɲɛ joli bɔ o la e ala ka kiiri boli a kan wa e mun fɔ a ye a ka jɛnɛya ko in na mais e bi kule la e mi taa misiri la su ne ye o ye n bɛ wurudili kɛ kalo t'i pan kunna mais i mako t'i denkɛ la i mako t'i denmuso la a bɛ jogojugu fasuguya bɛɛ kɛ nka o se tɛ kabako ye cɛkɔrɔba yɛrɛ bi a denkɛ ni a sunkuru tɛmɛtɔ ye a yɛrɛ bɛ tila ka dugawu k'olu ye mais ni si tɛ problème ye du dɔw fana bɛ yen olu ka cɛkɔrɔba fatulen kɔ komi olu yɛrɛ ɲɛ b'a la gɛlɛya bi du kɔnɔ alors que olu ka dɛmɛ ɲini silamɛw fɛ olu t'o kɛ dɛ ale fatula ka muso min to a kɔ ni o de ye filiyabaatɔ in ye o bɛ tila ka a denmusow bila jɛnɛya sira kan k'a ka du balo ni jɛnɛya wari ye la ilaha illallah o la ko ale tɛna se ka jɛnɛya kɛ k'a bɛ jɛnɛya to yen o la a ye denyɛrɛnin tɛli lajɛ a ko ni ne yɛrɛ fana ko n bɛna nin den in fana faga ala ko kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ko e ye nin kelen pɛridi k'a sɔrɔ a ma foyi kɛ e ye mɔgɔ kelen bɔnɛ a nin na
c'est-à-dire o jurumi be ina fɔ mɔgɔ min ye adamaden bɛɛ faga diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ e kɛla sababu ye ka mɔgɔ dɔ bɔnɛ a nin na k'a sɔrɔ a ma foyi k'i la k'i tugu ka dɔ bɔnɛ a nin na ani mɔgɔ min ye k'a daminɛ an fa Adama na fo denlaban min bɛna bange mɔgɔ min ye o bɛɛ da k'a bɛɛ kana tigɛ o ni mɔgɔ min y'a tugu ka mɔgɔ kelen bɔnɛ a nin na bɛɛ jurumi ye kelen. Allahu Akbar. Konate. O la ko ale tɛna se ka jɛnɛya c'est-à-dire k'ale tɛna se ka mɔgɔ faga. A sigi k'a lajɛ a ko n bɛna gulɔ ta sabu ko Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko gulɔ ye haramu ye ko nka gulɔ haramuli la ko Ala ma ɲangini ba fɔ o la o de kama k'ale bɛna gulɔ min. Ba Kulubali an ka jeune fiw aw minnu ni su o su aw bi boîte la gulɔ min na n bɛna gulɔ ka kɔlɔlɔ de fɔ aw ɲɛna ni Ala jɔn ye a ko sunguruba muso ma ko a ye fɛn saba ye k'a bɛna kelen ta u cɛ la k'ale bɛna gulɔ ta sabula ko ɲangini ka dɔgɔ sunguruba muso kɔnɔna sabu o b'a dɔn min bɛ gulɔ la a ko baasi t'a la gulɔ filɛ a ta i k'a min a ye gulɔ ta k'a di Alajɔ ma Alajɔ ye gulɔ sigi a da la k'a sama dɔɔni a ko i ka filen minɛ ne bɛ taa sunguruba muso ko min ko a dafa fila la Alajɔ yɛrɛ ko k'a ka to tan a ko n'a ma min sisan k'ale bɛ kule ko bɛɛ bɛ na Alajɔ yɛrɛ fana a ye filen in minɛ tugun a y'a sigi a da la a ye o min tugun a ye filen ni sunguruba muso minɛ ko i ka filen in minɛ ne bɛ taa sunguruba muso ko mini i b'a dafa saba tugun Ba Kulubali Alajɔ ye filen minɛ a ye filen in sigi a da la gulɔ fɛn o fɛn bɛ filen in kɔnɔ a y'a bɛɛ min k'a ban pewu. Denni min tun dalen don a ye muru ta ka muru daja ka denni ta k'a ɲɛsin kɔrɔ ma k'o kana tigɛ ko ka tila ka sunguruba muso minɛ tugun ka o jɛnɛya dugu ka jɛ k'u to jɛnɛya la mun y'a lase a ma muso de Ba Kulubali lahi muso jugu ye sitanɛ de dugukolo sanfɛ. I janto a la dɛ o la ne balimamusow ne jɛɲɔgɔnmusow aw kana kɛ Ibilisa ye walahi aw kana sɔn abada aw ka ye cogo jugu la karew kɔnɔ duw kɔnɔ kabilaw la ani sigidaw la aw kana a yɛrɛ feere walicɛw ma aw kana taa aw yɛrɛ feere baariw la walahi ne balimamusow min b'a to e bɛ taa baari la i t'a kalama de walima cɛnin bɛna e nɛgɛ f'i ka so kɔnɔ a bɛ kɛmɛ minnu ni mugan minnu di e ma ka e nɛgɛ k'i jɛnɛya e t'a dɔn ko c'est-à-dire ko laloma tɛ min bɛ bɔ sabu ka d'a kan cɛnin bɛna kɛmɛ ni mugan d'i ma ka boisson san ka na d'i ma i ba yɛrɛ bɛ nisɔndiya n'a ye e n'a bɛ bɔ a bɛ taa su giri a bɛ taa tilew giri waatiw ni baariw la a bɛ jɛnɛya kɛ kumana min na ni e ye den sɔrɔ cɛnin bɛ fililen to i kɔjala kan ye a b'a kanbɔ ko silamɛ musow bɛ mini i bɛ ka woro bɔ dɔ nɔfɛ. Wallahi a caman. K'a sɔrɔ a ye kɔnɔ da e la e kɔnɔma falen bɛ to yen i ba sen ka ye cɛnin bɛ tila ka wuli ale bɛ taa muso jogo ɲumantigi dɔ ɲini k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ni e y'a jogo juguya kɛ ɲɔgɔn fɛ mais nin bɛɛ la anw tɛ kekuya nin bɛɛ la anw bɛ palon la kare kɔnɔ nin bɛɛ la anw bɛ ɲɔgɔn daga bila walicɛw bolo ne balimamusow sira Ala ɲɛ hali n'i ma sira Ala ɲɛ i kɔnɔma falen fililen filɛ i ba sen kan e fa fatula a ma mɛn kamalen dɔ ye nɛgɛ ka kɔnɔ da e la se tɛ e ba ye se tɛ e somɔgɔ ye e fililen filɛ i ba bolo ye e bɛna den sɔrɔ i ba sen kan cɛw bɛna muso ɲuman ɲini daminɛ mɔgɔw bi pan e kunna sabula ɲamaden min e bolo i ka so kɔnɔ jɔn min tɛ e furu ka den to e bolo
sabu u bɛ min fɔ ko i ja banna ka ban k'e kɔrɔla ka ban k'i galalen don sabula e ye den kelen ni fila sɔrɔ wolo fɛ olu yɛrɛ ma i furu wa cɛkɛrɛ ma e furu e mago bɛ i mansa ka lafiya min na o yɛrɛ ma sɔrɔ danga jumɛn bɛ nin bɔ dugukolo kan a yɔrɔ ma diya jinɛya la walahi a yɔrɔ ma diya jogo jugu la wa muminu kana sɔn abada sitanɛ ka se ka e malaza kana sɔn abada sitanɛ k'i nɛgɛ k'i bɔ i ka ala ko in na a y'a janto ibilisa la a maɲi a bɛ mɔgɔw nɛgɛ i janto a la kana sɔn i ka bi a tigɛ kɔnɔ Bakulubali an bɛ kuma la sun ye waati kurunin don Ibrahim bin Adham a ko a mɔgɔ wɔɔrɔnan c'est à dire ko waleya wɔɔrɔnan min m'a to aw bɛ Ala wele nka Ala ti aw jaabi ko a wɔɔrɔnan kultum innal jannata haqqun falam ta'amalu laha ko anw bɛɛ lajɛlen ko alijinɛ ka d'an ye ko wa alijinɛ kɔnɔtɔ ko tiɲɛ don nka anw ma baara kɛ abada pour an ka alijinɛ sɔrɔ ko nin y'a wɔɔrɔnan ye Bakulubali i janda la kosɛbɛ o la waati koronnen don an bɛ su in na ta kuncɛ yan ni Ala ye sigigɛrɛ jira n na Bakulubali an bɛ caman f'i ye wala n'a ye an b'a tɔ fɔ an badenw ye an b'a ɲini Ala fɛ ni sigi Ala k'a k'an ye hɛrɛ ye Ala k'a k'an ye bɔda ye Ala k'a k'an ye dayɛlɛli ye diɲɛ ani lahara o la Bakulubali ni Ala sɔnna nin tɛna kɛ an ka sigi laban ye Kuluba yan an bɛna wajulu kɛnɛ sigiw cɛya yalasa jeunes bɛ gulɔmi min na u bɛ jɛnɛya min na baare kɔnɔ suguw kɔnɔ baariw la ani hôteliw la ani boîtiw la an bɛna nin de bɛɛ effacer k'a bɔ yen pewu k'an jogo kɛ Ala jogo ye an ka balo hɛrɛ la ka sa hɛrɛ la ka alijinɛ sɔrɔ a tiɲɛ kan Mali Fardu Mali Jabbar Mali Samad Mali Wahab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ala k'an sago di amin o la Bakulubali a ye dugawu kɛ garibukɛ in ye ne ye denmisɛnnin di ne ma kɔrɔ fɔlɔ nka n ye fɛn dɔ de kalan min tɔgɔ ye ko Ala ka diinɛ ne fa y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ o diinɛ lase in de kuma caman ne bɛ timi mɔgɔ caman ti ne dɔn Kuluba yan nɔ sabu ne yɛrɛ ye dunan ye yan nka ne fa a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a bɛ ka Ala ka diinɛ lase wa a kalikan ne kun don ko fo saya b'ale sɔrɔ don min ko o k'a sɔrɔ ale ni Ala cɛ ka ɲi wa billahi a sala Ala ka o sira in ne kan nka ale yɛrɛ bɛ fatu don min o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ka dɔgɔ kosɛbɛ a bɛ se ka fɔ yɛrɛ ne ma ale ye ɲɛna o la ne yɛrɛ ba o fana kun kalanna Ala ka diinɛ na kosɛbɛ ale ye kuranɛ kalan k'a dɔn wa a kun bɛ mɔgɔw kalan la wa a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a bɛ mɔgɔw kalan Ala ka diinɛ na musokɔrɔba in billahi wa a sala o kan k'an yɛrɛ to denmisɛnya fana kɔnɔ o la Bakulubali ne ye mun kɛ n ko n'a ma ɲɛ n yɛrɛ mansaw fatula to Ala ko kan ne yɛrɛ bɛna n cɛsiri o Ala ko in kan fo saya yɛrɛ ka ne sɔrɔ sa sinon billahi ne tɛ o Ala ye bila o la gɛlɛya ti ne bɔ a kan tɔɔrɔ ti ne bɔ a kan degun ti ne bɔ a kan jama ti ne bɔ a kan jama dɔgɔya n'a cɛya ti ne bɔ a kan billahi se ti ne bali ka Ala ka diinɛ lase Bakulubali min ni layidu di amadenw ma o k'a dɔn layidu tɛ ne n'u cɛ k'a fɔ ne bɛ sa Ala ka diinɛ tiɲɛ kan
ola ni ye an sigi ko fɔlɔ ye Kulubaya ola ne badenw aw yɛrɛ k'aw sigi k'a lajɛ ma min fɔla nin garibukɛ in fɛ i yɛrɛ k'a lajɛ i hakili la i yɛrɛ min fɔla tiɲɛ don walima nkalon don ola i yɛrɛ b'i ta ni i bila don a kɔnɔ ola ni Ala sɔnna nin tɛna kɛ an sigi fɔlɔ ye an bɛna sigiw cɛya yalasa jogo juguya min bɛ yen o da ka walo ka bɔ anw da la kun foyi tɛ Ala n'o tɛ o la Ba Kulubali o baara in kɔnɔna na maa kelen tɛ se k'a kɛ sabula mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ bamanankan na ko kɔnɔkulu jɛnen bɛ bi fɔ wajulu in kɔnɔna na yan'an ka kɛnɛ sigi an y'a bonya da maa caman kan c'est-à-dire hakili tɛ se ka bɛɛ ye nka mɔgɔ caman kɔni bɛ yen an y'a fɔ olu ɲɛna wa et puis ko in kɔnɔna na Ba Kulubali an mako bɛ cɛw de la minnu b'u yɛrɛ di Ala ma an mako bɛ musow de la minnu b'u yɛrɛ di Ala ma an mako bɛ jeunes de la minnu b'u yɛrɛ di Ala ma jeunes filles minnu b'u yɛrɛ di Ala ma minnu ko Ala ka diinɛ tiɲɛ ne b'a dɛmɛ ni n ka nafolo ye wa min sa kan di Ala tigɛ bila wa ni aw sɔnna ka don ko in kɔnɔ ka Ala tigɛ minɛ Ala yɛrɛ ye layidu di aw ma a ko in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum manil fard manil jabbar manil samad manil wahhab manil qahhar la ilaha illallah muhammadur rasulullah kunate ola Ala ko mɔgɔ ni tigɛ di ale Ala ma billahi ko ale b'i kɔrɔta kana sira politiki ka boli kana sira somaki ka kɔrɔti ye wari jugu in n'a ka dabali to ɲɔgɔn na en tant que Ala tigɛ bi e bolo ko foyi tɛ yen min bɛ se ka fɛn dɔ kɛ e la Ala kɔfɛ Allahu Akbar Allahu Akbar mɔgɔ ko k'a b'i gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ ka Ala tigɛ t'i bolo Ba Kulubali a sɛbɛn to in da la ne bɔtɔla filɛ ne bolola ngolo nka n bɛ sigi ka na aw ka du ta billahi Ala b'a k'i ye Allahu Akbar kunate Ba Kulubali sa Ala nɔfɛ i tigɛ di Ala ma kana sɔn foyi nata k'a to Ala ka tila e la wallahi ola jeune filles cɛw ani musow a ye fara an kan an ka Ala ka diinɛ aw minnu min nin ka bila in na yan ni sigida in na yan a ye fara an kan an ka Ala ka diinɛ baara ɲɔgɔn fɛ billahi an ti dɔrɔmɛ kelen foyi ɲini aw fɛ mais an mako bɛ fɛn dɔ de la aw kana sa abada k'a sɔrɔ an ni Ala cɛ man ɲi a y'a janto a la kosɛbɛ o la Ba Kulubali hakili la sigi kunna caman b'i faamu hakili la caman faamuyala o la wajulu in dama tɛ an bɛna kalanbulon sigi Ala ka diinɛ sira kan ni Ala sɔnna mɔgɔ o mɔgɔ y'a kanu n ka Ala ka diinɛ dɔn n kana sa abada k'a sɔrɔ ni Ala cɛ man ɲi dayɛlɛlen don aw bɛɛ ye an ka jɛ an ka Ala ka diinɛ baara ɲɔgɔn fɛ an bɛna kuranɛkalanw sigi sen kan ani ka Ala ka diinɛ sariyaw k'a kalanniw daminɛ cɛw b'a la musow b'a la bɛɛ welelen don dayɛlɛlen don bɛɛ ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka Ala ka diinɛ ɲɛɲini k'a k'a tiɲɛ kan n'o tɛ an ka jamana bɛ ka taa taasira min kan ni o ye ka baari fa misiri lankolon don buwati fa la misiri lankolon don an di mɛn na billahi fo Ala ka balaw cun anw kan wallahi Ala k'an kisi o la a ye fara an kan an ka Ala ka diinɛ baara Ba Kulubali n y'a f'i ye waati kurunin don wallahi o la nin wajulu kɛnɛ in kan yan mɔgɔ o mɔgɔ sigila nin kɛnɛ kan n b'a dɔn Ala b'a kɛ dayɛlɛli ye wallahi wa su in na bonya bi aw ye billahi yɔrɔ foyi tɛ yen k'i bɛ wajulu kɛnɛ bonya ɲɔgɔnna sɔrɔ yɔrɔ min sabu Ala kira ko kisi ni nɛɛmɛ b'a kan a ko mɔgɔ o mɔgɔ sigila wajulu kɛnɛ kan ni limaniya ani Ala ɲɛsiranɲɛ dafalen
wajulu kene sigi bagaw ko melekeu de bina aw jawta katajira dalba masala manamina aw me wili kanga so mage meleke nunu mi pan bi dalba masama ke bi tafo alanyina manamina anjigina ika dugukolo ka andala kabila kaufe andala so ni karchina ni duingono wajulu kene sigi lendo wa jawkume musokume anye mogo minun soroye olu jafle Allah ganyolo ubita nunu jira dalba masala ala ba fo meleke nunu nyina otuma wajulu kene sigi baga nunu ubiga munyini ne ala fe ayo fo nyina ngo kuye Allahu akbar wa fo ala nunu makotika foila fika aljine wallahi ala bisinga foti otuma mo jabola wajulu kene sigi bagaw la ne ala ya fala abema mo jabola wajulu kene sigi bawla ne ala bi grandi tabe ka fo aw bebi to aljine kono alla men ko nyuma ko fe ana bara tugo nyuma ko fe Allahu akbar Allah ganyolo et puis mo bina wajulu kene ka ibe sempare kilo keleke kana sigi ala ba kelengele pesra iye sankele ala bato dafal Allahu akbar itali ni isigni et puis ibina ibe feofe ye ibe maga feofe na ibe feofe me feofe mi eye feofe mi maga ela abebi poki billahi fogata se isigni Allahu akbar nimekomina kunate ba kulubali kana ke ko moye ay tuguni ijanto ala ko saba wala ni ala sona kulubaka aw ye punye pasro liana ni kimogo aw ye punye pasro mo minu silani wajulu kelenka wallahi ya rabbi alaka ani awdemi amin ci alaka demi amin anga jamana ya rabbi alaka basi amin ya rabbi fitna mini mashiba mini jamana ngono ya rabbi alaka wuli amin gelani toro min ba kono ya rabbi alaka wuli ka amin ya rabbi de ko min mi jamana denwa ya rabbi alaka belajini wuli geleya min mi aunga ya rabbi alaka belajini wuli aw minu yeresila wajulu kene kaya ama nyini alafi ni wajulu kama alaka belajini so aljinena wajulu kama alaka belajini garziga utele alaka belajini sakuti hamio hami bi auna ya rabbi alaka belajini gla amin madola jomi fendo la yini ngaika here tala nasro aw min nyini alafe nanga here tala ama nyini alafe alaka fali here mauna kalati anyi latike kunyuma amin ya rabbi alaka sakuti amin ya rabbi alaka balo islamiyya alaka fatu islamiyya saban soro domina akasoro ani ala chekai ami dakaburu kono domina kaburu sigi ya rabbi alaka noya ampem lara feze ya rabbi alaka noya ampem alaka ampela jineke aljine diundi alako ke ala ya boye kam salli ala rasul bakulu modo be minu kuma kanu kala ni wajulu yoranu minu kunya kanu nu bita misrula nga bakulu bali jamanga kalfa minna ala yani ni wajulu kenen sigiliche kasura arabato ni olu chaukume walma o muso kume balola hukumina ni wajulu kenenga otuma obama to kele abe dugo abe jamana abe kabla abe duo dukono abe quartier amani ala fe ala ka hina bela ala ka beda rasma ala ka bela jine sigoro ke ala ko ke ala ya bayan salli ala rasul wa sallim kunato bakulu bali kerengere liana ami tumingo ana lamini be amani ala fe bamato be chela musula timzena makorobala ala ka hina bela ala ka beda rasma ala ka be prasla meshuka amin ya rabbi amin ama gobi ala ka dine chemina ala ka chejele jira auna islamia chebi korofe ya rabbi ala ka jira ana islamia chebi klebi fe ya rabbi ala ka jira ana islamia chebi bani fe ya rabbi ala ka jira ana chebi
bi baba fɛ ya rabbi ala ka jira ana hali n'a y'a sɔrɔ anw min min kan n'o tɛ silamɛya tiɲɛ ye anw b'a ɲini ala fɛ an mago b'a ka alijinɛ na a ka silamɛya tiɲɛ jira anw na min b'a to an bɛ alijinɛ sɔrɔ n'a ye bilahi an mago b'o de la. Allahu akbar. Amin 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 amin. Ya rabbi ala ka diinɛ tiɲɛ dɛmɛ ya rabbi ala ka n ka a dɛmɛbagaw a dɛmɛ ni tiɲɛ ni se o se tɛ a tiɲɛ ni fanga o fanga tɛ ala k'o di an bɛɛ ma. O la Ba Kulubali an bɛ dutigi an b'a fo kosɛbɛ ani mɔgɔ minnu ni olu sɔnna ni ye wajulu in sigi ko fɔlɔ de ye nka ka sigi ka mɔgɔw ye tan ko ninnu bɛɛ na ka na ala ta lamɛn tuma dɔw la mɔgɔ min bɛ ka kuma u t'a dɔn u t'a bɔdugu dɔn u t'a ka quartier dɔn u t'a ka kabila dɔn nka dɔrɔn a ko de an bɛna ala ka diinɛ lase an dama kama ninnu ko u bɛna ala ka diinɛ tiɲɛ lamɛn. Ba Kulubali an b'a ɲini ala fɛ o mɔgɔ fɛn o fɛn bi yan ala ka dayɛlɛli k'a bɛɛ n'a y'a sɔrɔ fantanya bɛ min na ala k'a tigi garisɛgɛ n'a y'a sɔrɔ duko hami bɛ min na ala ka du di a bɛɛ ma n'a y'a sɔrɔ furuko hami bɛ min na ala ka furu di a bɛɛ ma n'a y'a sɔrɔ hami gɛrɛ bɛ min na ko o dogolen don walima o bangenen don ya rabbi ala k'a bɛɛ nɔgɔya nin wajulu in kan ala k'o kɛ ala ya bonya kan sɔli ala rasul Ba Kulubali an b'a ɲini lamɛnbagaw fɛ ni aw bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ka wuli k'an jɔ k'an dama kasi ala la ala ka anw yɛrɛ dɛmɛ ka bɔda di an ma diɲɛ kɔnɔ yan ka tila ka alijinɛ di an ma an ka banbaatɔw k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u la o la mɔgɔ min ko e se y'i wuli an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'i jɔ an k'an dama kasi ala la m'a dɔn n'an y'an dama kasi ala la anw yɛrɛ bɛɛ tɛ mɔgɔ dɔw de bi sɔrɔ yan minnu ka dugawu ti minɛ abada nka cɛ dɔw bi sɔrɔ yan muso dɔw bi sɔrɔ yan n'u ko ala ma n ko bilahi ala b'a nɔgɔya. O de kama garibukɛ min ɲini aw fɛ o de ye an ka wuli k'an jɔ k'an dama kasi seti ala la ko nin ye an ka wajulu sigi ko fɔlɔ ye Kulubaya k'a ɲini ala fɛ nin kana kɛ a laban ye o la an bɛɛ ka wuli k'an jɔ ka setigi ala dama kasi. Alhamdulillah. Ya rabbi ala ka n'aw sara an ye wulili min kɛ ka jɔ an sen ka ala ye ya rabbi ala ka sara an ye alijinɛ na o la Ba Kulubali a bɛ ŋaniyaw siri ko sela a kuncɛyɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ ala de bɛ dugawu minɛ o la hami o hami b'i la a jira daliba masala a jira daliba masala wa ni dugawu b'i kalan a ye to ka amina fɔ kɛ ka cɛya o kɔrɔ de ye ko y'a dugawu jaabi masa anw ka dugawu minɛ o la ni dugawu b'i kɛ a ye to ka amina fɔ kɛ nka n'i bi amina fɔ fɛn o fɛn kɛ a fɔ k'a sɔrɔ i ye i ka hami dɔ bila i kunkolo la. Ba Kulubali ni fili bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ i b'a ye denguli kɛnɛw kan wajulu kɛnɛw kan mana min na n'an bɛ dugawu kɛ i bɛ mɔgɔw mankan mɛn amin amin k'a sɔrɔ foyi ti u dusukun na k'u y'a jira ala la. n bɛ wuli tugun ko karamɔgɔ ye dugawu min kɛ ko a ma minɛ dugawu min kɛla a ma minɛ e ye ŋaniya jumɛn de siri o la a ye a bila aw kunkolo la ko
ko anyimi ala kelen pedila wallahi wa doro min mi ka kɛ k'a bi ka ɲini ala dɔrɔn pe fɛ wa hami min bi aw la k'a bi ka jira ala kelen pe la n'o de ye ala b'a minɛ wallahi o la a ye ŋaniyaw siri a ka amina fɔ cɛya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم هدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من واليت ولا يذل من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الشكر على من أعطيت ولك الحمد على من قضيت سبحانك ربنا لا منجا ولا ملجا ولا ملتجا منك إلا إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مسيرنا اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل سارنا على من ظلمنا وانصرنا على من أعدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا ربنا آتنا في دنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اللهم لا تدع في مجالسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا خديته ولا أميا إلا علمته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من أوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين عاجل فتاك لنغفيك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ver si